Ambalma jiriba jabani flabaw anga foli ani tanuni ambo tagadi au bela jelema bi juma limana mi jouer kalo ale tile duru soro samba fla ani muga ani nani mi yauka jamukan ye ni an ko ma ko jama kodi limana mi jamanaden kelkelena bela jele awa kene lablalen be uye walasa ka se ka hakilla di odela ani jamukan togoda ko jama kodi jama hakilla amma go bodela walasa ka jamanaden wara ko lu kunafoni ambalma ni an sigile au ka jamukan kene ka min bɛ sigi juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na bi awa an bɛna kuma babu min kan an y'a dɔn k'a fɔ min ye Mali kɔnɔ yan awa waati dɔ la min ye jamanakuntigi kɔrɔ Ala ma hinɛna na Amadu Tumani Ture ale kun ye baara dɔw daminɛ Mali kɔnɔ yan k'a fɔ min ye sow ye o ka jɔ ka di jamanadenw ma n'u kama ko logements sociaux fo ATT yɛrɛ tɔgɔ dara olu la dɔw ko ma ko ATT bugu ni so ninnu caman bɛ di jamanadenw ma walasa u ka se ka lafiya minnu bɛ yen ni sojɔ se tɛ u ye u ka se ka don so ninnu kɔnɔna la nka an y'a ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya caman de bɛ ka munumunu ni so ninnu dili la walima an ye kibaruya kura yɛrɛ mɛn nin waati laban in na k'a fɔ so dɔw bɛ yen olu bɛ ka feere nin waati ninnu na o tuma na maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ jɛrɛ jɛkuluw ɲɛma minnu da bɛ ayiwa logements sociaux ko in na an ye wele bila u ma walasa u ka se ka na an ka baro kɛ Mali logements sociaux ko bɛ danga min na bi an ka se ka caman faamuya a la jama ko di babu nin de don o tuma na ayiwa an ye wele bila maa saba ma a bɛɛ lajɛlen kɛnɛ sɔrɔ maa fɔlɔ ye Musa Manju Ture ye ale ye collectif des demandeurs de logements sociaux maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka logements sociaux ɲini olu ka ayiwa maa kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛmaa don ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan min ye Fuseni Mariko ale ye awa fara ɲɔgɔn jɛkulu min bɛ yen awa maa minnu bɛ yen n'u bɛ logements sociaux kɔnɔna la a ka jan sow kɔnɔna la a kɛra luwanse olu ka hakɛ awa ale de bɛ k'o lafasa Alliance pour la promotion du droit au logement min ye Salifu Togola ale ye awa comité de gestion min filɛ nin logements sociaux minnu filɛ nin Tabakɔrɔ awa ale ye comité de gestion ɲɛmɔgɔ ye a fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ ni maa saba an ni ninnu bɛna jɛ ka baro kɛ heure 1 ani minute 30 walasa logements sociaux ko Mali la a kun n'a ɲɛɲɛ an ka se k'a dɔn a kuma an bɛ foli di an ka maa welelenw ma fɔlɔ Salifu Togola awa folikan b'i bolo wa an ka don jamukan kɔnɔ folikan bɛ n bolo an b'a a fɔ fɔlɔ ko bisimilahi rahmani rahim o min y'a fɔlɔ min b'a laban o ye Ala ye wa fɛn bɛɛ bɛ laban Ala ta de ma kira sababu ɲuman kɔnɔ an bɛ seli o fana kan n'an bɔra an b'an bangebagaw cɛman ni musoman k'u barikada k'u ko ɲuman dɔn olu de sababu la an bɛ sen ka bi diɲɛ kɔnɔ n'o bɔ in na an bɛ aw fo Joliba TV mɔgɔw an weleli la k'a fɔ an kana hakilina di nin soko in kan a diyara anw ye a bɛnna anw ma an bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo ka filɛlikɛbaga bɛɛ fo ani ca ni baraji yanni ka kuma segin i ma foli diyara n ye ayiwa Manju Ture i ni ɲankuma voilà donc n bɛ bɛɛ fo Joliba TV ɲɛmɔgɔ direction k'a bila comment dirais-je a cɛ n'a muso ani fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati in na ani e yɛrɛ ani hakilina bɔra minnu na ka jɛmukan in labɛn pour que au moins an ka se k'an da don gɛlɛya minnu bɛ soko la jamana in kɔnɔ bi parce que i b'a dɔn gɛlɛya misɛnnin caman bɛ yen mais je pense que heure kɔnɔ an bɛna an da don a kuma la an n'a gɛlɛya misɛnninw la. Awa min ye Fuseni Mariko awa min ye maa minnu ka hakɛ bɛ lafasa soko la logements sociaux Fuseni e y'o ɲɛmɔgɔ i bisimila. Foli b'i bolo folikan min bɛ n bolo an bɛ jamana marabagaw fo jamana marabagaw ni ko i b'o olu fo i b'a daminɛ le colonel Assimi Goïta président de la transition chef de l'État donc an ka foli b'a ye ka se premier ministre ma Choguel Kokala Mayiga CNT ɲɛmɔgɔ an ka foli b'u yɔrɔ jamana kɔnɔden cɛ muso an ka foli b'u bɛɛ ye donc Joliba TV a ɲɛmɔgɔya so ka se a baarakɛla bɛɛ ma ani a filalikɛla bɛɛ an bɛ olu fo an bɛ Ala fo k'a barikada ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ fo. Diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo i nana ka wele jaabi o diyara n ye ɲininkali fɔlɔ n b'a sɛmɛ na Salifu Togola e min awa Tabakɔrɔ logements sociaux e de b'o comité de gestion ɲɛma bi a bɛ n'a fɔ Tabakɔrɔ logements sociaux ko fɛn fɛn bɛ yen na awa kuma wulila a bɛ sara e de la kuma na an bɛ fɛ k'a dɔn logements sociaux ko Mali kɔnɔ awa i bɛ se ka mun fɔ an ye nin ko in daminɛna cogo di fo ka na se sisan ma. Tabarikala Jalo in ce ɲininkali la a diyara n ye kosɛbɛ yann'an ka
an da don i ka ɲininkali jaabiw la a kun ka di n ye an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma finitigi fara finitan ka jamana kɔnɔ den bɛɛ a fɔ depuis 2012 ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ maliyɛn bɛɛ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye banbagatɔ bɛɛ ko ala ka badabada dali kɛ lafiyaw ye lafiya wɛrɛ tɛ lafiya min kɔfɛ d'accord an bɛ jamana marabagaw sisan marabagaw jamana kalifalen don mɔgɔ minnu na bi les autorités an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn ka na i ka ɲininkali la logements sociaux ko an b'an da da la mais an b'a daminɛ a daminɛna ni hakilina min yɛrɛ ye n'an b'a fɔ o ma ko historique fɔ kana se an bɛ bi donni min na mais n bɛ fɛ aw k'a dɔn k'a fɔ logements sociaux ko hali a ma daminɛ mɔgɔw ye alifa ni ATT ta mun ye a ma daminɛ o la kabi Musa tile kabi Moribo tile an bɛ o misali ta logements sociaux mun filɛ nin ye Falajɛ Sema ninnu a bɛɛ ye programme de logements sociaux ye les 320 quartier Mali yɔrɔ ninnu a bɛ programme de logements sociaux fo kana don 2008 na alifa ye min jɔ ani ATT Jalo hakilina jumɛn nana n'a ye an ka o fɔ bɛɛ k'o faamuya bi l'idée de qui est à la base même c'est-à-dire que hakilina min yɛrɛ bɛ logements sociaux ko yɛrɛ a politique ye hakilina min yɛrɛ b'a duguma n'a kan ka sinsin o kan n'o de y'a sinsin bere ye n'an b'a fɔ o de ye jamana kɔnɔden minnu bɛ yen ni so jɔli siɲɛ kelen bakuruba la o se t'u ye ka nɔgɔya k'u ye so jɔ k'a di u ma u bɛ dɔɔni dɔɔni bɛ ta u kun kalo kalo fo ka taa se san hakɛ dɔ ma u ka se ka so sɔrɔ u yɛrɛ ye hakilina de filɛ nin ye des Maliens malidenw sɔrɔba tɛ mun na mun ka sɔrɔ t'a to u ka se ka wari bakuruba fara ɲɔgɔn kan ka se miliyɔn sigiyɔrɔma caman ma ka so jɔ u yɛrɛ ye a hakilina bɛɛ filɛ wa a kan ka to nin de kɔnɔ ça c'est la politique de base l'idée de la politique de base des logements sociaux jamana kɔnɔ dɔ o de hakilina de o y'a sinsin bere yɛrɛ yɛrɛ n'i ye fɛn o fɛn y'a la o kɔfɛ o t'a dɔ ye i m'a faamu k'a daminɛ n ye mun fɔ la fo kana se bi ma an b'a kɛ alifa ta ye caman y'o ye 1008 ye kana se 700 320 501 ninnu ma fo kana se anw bɛ yɔrɔ mun na ma tabakɔrɔta ninnu ma a hakilina in de don donc an y'a daminɛ ten k'a daminɛ alifa la fo kana se IBK ma disons ATT ma 2011 ta min dira o la n'a bɔra o la problème ma sɔrɔ o si la a fɔra ko logements sociaux k'a ka jɔ hukumu min kɔnɔ a ka jɔ ni hakilina min fana ye an bɛ se k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɛra o kɔnɔ o programme nin bɛɛ a bɛɛ kɛra n'o hakilina in kɔnɔ nka an nana mun ye kɔsa na ka daminɛ troisième vague la an fɛ n'o ye IBK ye min di donc a daminɛna IBK fanga la an nana ye k'a fɔ logements sociaux ko in hakilina wɛrɛ nana don a la fan jamana marabagaw bolo u ko ka logement économique fana fara kan sisan n'o ye F5 ni fɛnw ye ka a di waritigiw ma mun o sara ka ca n'i y'a jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ olu so mun filɛ nin ye n'u b'a la k'a jɔ k'a di mɔgɔw ma n'i y'a kalo sara lajɛ min bɛ ta kalo kɔnɔ mɔgɔw kun 25,000 24,000 i b'a dɔn ko tɛ fantan ye o kabi an y'a ye k'a fɔ an y'a fɔ dusukun munana k'a fɔ a daminɛna min kan nin tɛ mɔgɔ bɛ se ka 25,000 sara kalo kɔnɔ k'a bɔ i sara la walima k'a ɲini k'a di e tɛ fantan ye jamana in kɔnɔ donc a ma dabɔ o kama an mun yɛrɛ ye sɔrɔbaga fɔlɔ ye tabakɔrɔ site kan n bɛna a détail bɛɛ d'i ma so in diyɔrɔ 5 de bɛ yen sisan a bɛ daminɛ min dira 2009 la o ye so 700 ni so 40 o so 700 ni so 40 F3 anw bɛ min sara kalo sara ye 6,400 ni 400 o 6,400 ni 400 1,000 ye assurance vie ye so bɛ mɔgɔ min tɔgɔ la n'a a fatura wari min bɛ dɛmɛ kɛ ka so sara bi ka bɔ a kɔ mɔgɔw kan u tɛ foyi sara tuguni ni social yɛrɛ bɛ fɛn in na a tɔ tora o de ye sa n'o tɛ social t'a la bilen hadamadenya yɛrɛ a fɔ a dabila maanifinya yɛrɛ sabatili min kama social n'o b'a la a tɔ tora assurance vie de ye sa sinon a garantie hypothécaire n'o tɛ social t'a la tuguni kelen filanan min dira 2011 an ta dira 2019 min dira 2011 fana u nana dɔɔni fara o fana kan mais n'i y'a lajɛ u bɛ kuma min fɔ a fana faran kan na
a kuma in ni sababa ti bɛn u ko anw mun fɔlɔ ta jɔra 2009 u ko o terrain déjà o tun ye ose fɛrɛ mɔgɔ minnu b'an kɛrɛfɛ k'olu ka terrain kun don donc jamana ma wari bɔ ye ka terrain sa dugukolo sa ko u ye filanan min jɔ nin ye ka daminɛ o la fo ka na se laban ninnu ma ko jamana ye dugukolo san mɔgɔw bolo mun ka titiri kun b'u bolo ani dugutigilakaw mais n'i y'o jate minɛ k'a fɔ ko nin tun ye jamana ta mais ni jamana y'a san ka ban a kɛra jɔn ta ye jamana kɛra jamana ta ye donc jamana ka n y'a san o tɛ fɔ o a bɛ jamana de bolo hali u bɛ yɔrɔ min na an bɛ fɔlɔ minnu bɛ yen an bɛ dugukolo min kan yanni jamana kɛjɛ ka na i sigi a kan n k'a y'a san fɔlɔ de n ta kun tɛ k'a daminɛ na o u ka misali y'o de k'o fɔ anw ye parce que ko jamana ye dugukolo san donc u ye mɔgɔ dɔw dédommager titre foncier tuguni fɔ mais ni jamana y'o kɛ ka ban o kɔrɔ ye ko jamana y'a san jamana ta don nin kun ye eaux et forêts ta ye nin kun t'a ta o t'o la bilen o donc an t'a faamuya so a wari bɛ ka don o don attribution fɛn bɛ ka fara kan an t'a faamuya o y'o kibaruya laban ye an minnu minɛ n bɛ tila ka kuma lase très bien Musa Manjo Ture awa aw fana e bɛ jɛkulu dɔ de ɲɛma minnu bɛ so ɲini o kuma na soko in daminɛ fo ka se sisan ma a bɛ ɲini cogo di démarche jumɛn b'a la a ko bɛ lahala jumɛn sabu maliyɛn caman b'a fɔ ko ne yɛrɛ tɛ so ɲini sabu a tɛ sɔrɔ logement social bɛ ɲini cogo di fo k'a sɔrɔ. Voilà, donc Diallo i ka nin ɲininkali in diyara n ye au fait i b'a dɔn anw ka jɛkulu parce que au fait n ye jɛkulu fila de ɲɛmɔgɔ ye ni fɔlɔ ye collectif des demandeurs de logements sociaux du Mali et organisation de défense des droits au logement du Mali. Au fait en 2015 ministre mun tun bɛ yen à l'époque o de bɔra Mali télé la k'a fɔ ko k'u bɛna 1500 logements di mɔgɔw ma donc à l'époque et puis a fɔra communiqué la ko mɔgɔ fɛn fɛn tun delila ka so ɲini hali siɲɛ 3 ko bɛɛ ka taa postuler bɛɛ b'a sɔrɔ donc a waati a kɛra sababu ye maa caman bɔra ka taa postuler donc jaabi min bɔra a jaabi ma kɛ sahaba ye parce que jaabi min bɔra an nana ye k'a fɔ laɲini mɔgɔw donna ni laɲini min ye a nana kɛ jigitigɛ ni fɛn caman ye parce que a waati an nana ye k'a fɔ so tun kan ka di minnu ma olu caman ma sɔrɔ n'o an nana ye a dira npogotigininw dɔw ma minnu ma furu sabu i b'a dɔn sariyaw de bɛ yen a kan ka di maaw de ma au moins an ma fɔ fantan tɛgɛjɛ mais au moins mɔgɔ min bɛ se ka so in kɔni sara san 25 kɔni kɔnɔ parce que so in bɛ sara san 25 de kɔnɔ donc gɛlɛyamisɛnnin caman bɛ ko in kɔnɔ sɛbɛnfuraw kan ka ɲini pour que ni so ninnu bɛ di a ka di maa minnu bɛ au moins ca dɔ la walasa u bɛ min sɔrɔ o ca ninnu na o wariw ka se ka kɛ ka so ninnu sara san 25 kɔnɔ bon an nana ye o waati kana bila bi la gɛlɛya caman donna soko la fo so a dabɔlen bɛ u b'a fɔ i n'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ cogo min a dabɔlen bɛ fonctionnaire dɔrɔn de kama wa non a dabɔlen bɛ maa suguya fila de kama c'est-à-dire les fonctionnaires et kɛnyɛrɛyew c'est-à-dire maa minnu les particuliers c'est-à-dire i b'a sɔrɔ i tɛ fonctionnaire mais i yɛrɛ b'i ka ca la i bɛ se ka i bɛ dɔɔnin sɔrɔ i yɛrɛ ye donc olu mɔgɔw dɔw fana b'a ɲini et puis a bɛ d'u ma fana quoi mais bi logement sociaux yɛrɛ problème ye min ye il faut se dire la vérité hein parce que gɛlɛya caman de bɛ yen i b'a dɔn sarakisɛw de bɛ so in na décret dɔ de bɛ yen n'an k'a ma le décret 0351 du 8 mai 2015 o décret in kɔnɔ soko sariya bɛɛ b'a kɔnɔ so di cogo fo ka taa bila don min na ni tilala a sarali la fo ka taa bila i ka titre de propriété a bɛ d'i ma don min na a bɛɛ b'a kɔnɔ mais bi an nana ye k'a fɔ o sariyakisɛw de bɛ ka sɔsɔ donc anw minnu ye lafasakɛ jɛkuluw ye an fana man ka sigi k'a ye k'a fɔ jamanadenw bɛ ka taraki u ka hakɛw la k'a fɔ k'an tɛ bɔ ka an ka hakilinaw di bi gɛlɛya minnu bɛ yen sariya sɔsɔ dan don an nana ye 1200 logements dɔw feerela donc o feereli sababu de b'a la o sababu fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye IBK tile IBK ye so di laban mun kɛ IBK tun b'a fɛ ka 4943 logements de di n t'a dɔn IBK ka so di laban a tun b'a fɛ ka 4943 logements dɔɔni a tun b'a fɛ k'o de di donc a waati gɛlɛyaw dɔ nana don soko la parce que a waati i b'a dɔn wariko gɛlɛya dɔ tun bɛ gouvernement kɔnɔ donc maa minnu tun ye so ninnu jɔ n'an k'u ma entrepreneur olu y'a yira a waati ministre la k'a fɔ ko parce que yamaruya tun dira entrepreneur de ma u ka sow jɔ donc n'u tun tilala sojɔ la de u b'u ka wari d'u ma donc waati min na u tilala sojɔ la
u nana a yira département na k'a fɔ tant que u ka wariw ma sara u tɛ tile di ministre ma donc yamara taara o don de k'a fɔ décision dɔ ka ta 4900 so minnu jɔra ni IBK tun b'a fɛ ka di so 1000 ni so 200 ka feere pour que minnu ye so in jɔ minnu ye so jɔ. oui o yɔrɔ la c'est à dire i ye o yɔrɔ min fɔ so i ye hakɛ min fɔ ko k'o feere maintenant est ce que o tun ye bɛnkan dɔ ye k'a fɔ mɔgɔ minnu ye so jɔ gouvernement kuturu walima jamana ɲɛmɔgɔ jamana kuturu ko ka tila k'o so feere o bɛ feere mɔgɔ fasugu jumɛn ma jɔn de b'o san a bɛ an ka tɛmɛ an ka sinsin o yɔrɔ kan. voilà bon décision kɔni tun taara a waati parce que entrepreneur minnu ye so jɔ olu y'a yira k'a fɔ tant que u ka wari ma d'u ma u t'u bolo bɔ sow kan donc IBK dun gouvernement ma solution wɛrɛ ye voilà fo so minnu jɔra ka dɔ bɔ a la k'o feere k'o di entrepreneur ma donc 1200 logements feereli décision bɔra o don de a waati Kalifa Sisoko de tun bɛ yen a don a y'an ka jɛkulu wele u ye décision in ta ni hakilina mun ye a bonya dara an kɔrɔ donc so 1000 ni 200 in décision tara ko k'a feere moi je pense que décision talen a kɛra sababu ɲuman ye parce que n'o décision fana tun ma ta o don 3743 logements mun ni mɔgɔw b'a kɔnɔ bi n'a dira 2018 a so tun tɛ di i y'a faamuya voilà tun bɛ juru kun kɔrɔ donc o de kɛra sababu ye ni so in dira bon an nana ye so dilen kɔfɛ donc an nana bɔ mun de kalama an nana ye so bɛ ka feereli tɛ ka ban a dun ma dabɔ o de kama feereli min fɔra voilà o bɛ ka continuer o dun ka daminɛ 2018 la ka na bila 2022 la yamara mun tun dira ka so 1000 ni so 200 in feere olu bɛɛ tun feerela k'a ban pewu donc anw bolo o tun ye feereli ko kuma bannen jamanadenw tun man ka mɛn k'a fɔ ko so bɛ feere mais an nana mun de jateminɛ an nana ye k'a fɔ feereli in de bɛ sen na arisa a tɛ ban feereli de bɛ tuma bɛɛ i b'a mɛn ko feereli de bɛ yen donc finalement ni an fana ma wuli k'an jɔ jamanadenw tɔgɔ la an b'u janfa parce que anw ye lafasalikɛli jɛkuluw de ye an kan ka au moins patrimoine ka préserver non seulement an yɛrɛ an kɔmɔgɔw ye ani maa minnu jigi b'an kan donc aujourd'hui OMS ɲɛmɔgɔ so bɔra ka communiqué dɔ kɛ k'a fɔ ko don nataw voilà l'habitat k'a fɔ ko 2018 gouvernement de décision ta k'a fɔ k'u ka nin so ninnu feere k'u ka kɛ cession directe ye mais gɛlɛya b'a kɔnɔ so ma deli ka di jamana in kɔnɔ F3 la n'i y'a jateminɛ F3 yɛrɛ sɔn a wari mun ka ca bi o de ye 8,8 ni 800 ye i y'a faamuya 8,8 ni 800 kalo o kalo o bɛ sera san 25 kɔnɔ mais bi n'i y'a jateminɛ ale b'a fɛ ka so mun feere a b'a fɛ ka so mun di cession directe la n'i y'a jateminɛ ale ka kalo sara o bɛ bɛn 126 556 o tɛ fantanfɛn ye bilen o cayara ni hali fɔlɔ F5 wari ye parce que fɔlɔ F5 de tun ye 125 o de tun ye 125 000 ye kɔrɔ y'a fɔ a ka kuma na a ka kuma kɔrɔ ko mɔgɔ min bɛ 125 000 ta kalo o tɛ fantan ye a waati moi je pense que anw ye wulikajɔ caman k'a la an tun y'a yira k'a fɔ étage minnu jɔra a waati a tun man ka jɔ sabu fantanfɛn tɛ a kɛra sababu ye a waati IBK ka waati caman tun bɔra a jɔliw la mais n'an nana ye ko bi o waleya kelen bɛ ka continuer donc an fana ye lafasalikɛ jɛkulu de an kan ka min kɛ jamanadenw tɔgɔ la ka jamanadenw lafasa parce que bi ni nin tɛmɛna fantan tɛ so sɔrɔ jamana kɔnɔ bilen n'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. kɛrɛnkɛrɛnnen na logement sociaux. effectivement. d'accord Fuseni Mariko n'i y'a lajɛ hakɛ mɔgɔ ka hakɛ ye so ye ka so sɔrɔ sango jamana ye so min di jamanadenw ma n'o ye logement sociaux o kumana aw fana bɛ mun kalama jamanadenw ka hakɛ ko la nin ko la logement sociaux ko ka b'a daminɛ fo ka se bi la mun b'a la n'an bɛ se k'o dɔn a ka jɛkulu fana kɔnɔ. bon mun b'a la n bolo n b'a dɔn ko ɲɔgɔn tɔ ninnu olu bɔra k'o fɔ ka jamana kɔnɔdenw seba tɛ minnu ye k'olu lafiya soko la ale ka yuruguyurugu kɛlɛ parce que bi ni i ye mɔgɔ min ye baara daminɛ a kɛra jamana ka baara ou bien kɛnyɛrɛ ye hamina fɔlɔfɔlɔ min na la o ye sisoko de ye mais a ka ca ala fɛ ni jamana sera ka siso di mɔgɔw ma nɔgɔya la o bɛ dɔ bɔ yuruguyurugu la mais bi ni o tɛ yen ko fɔ so a kɛra i b'a fo i ka wariba de bɔ ka sɔrɔ donc yuruguyurugu a fanga bɛna bonya o kɔrɔ a dabɔra min kama a bɔra o minɛ o ye donc a dabɔra mun kama a ma bɔ o kɔnɔ donc yan'a ka kɛ sisan ka na kɛ hɛrɛ ye jamana ma a bɛna kɛ degun ye jamana ma ni n'a kɛra an ka ala deli a kana se ka kɛ n'a kɛra o kɔrɔ ko baara fɛn kɛra yuruguyurugu kɛlɛli la
cɛ kan ka siri pour que baara ɲɔgɔnna 5 ou bien ɲɔgɔnna 10 de kɛ pour ka se ka yurugu kɛlɛ parce que jamana kɔnɔden bɛɛ ka amina ye fɛn min ye n'a tɛ se ka sɔrɔ wari kɔ o wari min don a tɛna se ka sɔrɔ tuguni f'i ka don yurugu da fɛ donc nin ye ka mɔgɔw pousser ka yurugu ka don wɛrɛ da fɛ an bɛna jamana kɔnɔdenw sisan an bɛna obligé ka taa bolo se jamana ka fɛn dɔ jamana ta dɔ ma ou bien ka se k'an bolo se an baarakɛyɔrɔ dɔ an baarakɛɲɔgɔn dɔw ka fɛnw ma pour ka se k'an ka soko hami dafa donc o b'a yira k'a fɔ sisan ni logement social ko kuma a sigira a dabɔra min kama a bɔra o minɛn bɛɛ kɔnɔ et que jamana kɔnɔdenw t'u yɛrɛ ye logement social ko yɛrɛ kɔnɔ tuguni. Oui, mais an ye kuma minnu bɛ sen na sisan logements sociaux yɛrɛ k'a sɔrɔ ka don a kɔnɔ awa ko kura minnu daminɛna munna jamana faamaw ye nin hakilila ta est ce que aw ka jate la u fana tɛ k'a ta fɛn dɔ de kama walima i n'a fɔ Ture y'a fɔ cogo min na IBK kun ye sariya min ta k'a fɔ so ka feere o décision ka tugu o nɔfɛ aw bolo bɛnkan dɔ de bɛ ka sɔsɔ wa? Bɛnkan bɛ ka sɔsɔ parce que bɛnkan bɛ ka sɔsɔ mun na d'abord ka logement so feere jamana ma depuis 2018 fɔ sisan jamana ma sariya foyi bɔ a la et que a bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ minnu yɛrɛ logement social a sigibagaw a bɛ ka kɔlɔlɔ se olu ma et a bɛna kɔlɔlɔ se jamana ma parce que n'i ye logement social yɛrɛ sariyaw papier mun b'a kan papier kelen mun b'a kan a b'a fɔ ko jamana kɔnɔden tɛ yen mun kan ka se ka so 2 sɔrɔ mais bi i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen logement social k'a ɲini aw bɛ papier déposer k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen minnu y'o kɛ u y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen tuguni fana parce que wari b'u bolo o mɔgɔ kelen logement social b'u bolo u tilara ka wari bɔ tuguni ka taa don a la donc o so b'olu bolo ka ɲini u yɛrɛ ka ɲini u yɛrɛ tuguni donc ou bien u b'a ɲini k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ la tuguni o caman bɛ yen donc o la sisan ni jamana ka ami de ye ka jamana kɔnɔden bɛɛ ka so kelen o amina ko nɔgɔya donc o bɛna gɛlɛya sisan parce que d'abord jamana kɔnɔden fanba a se t'olu ye tuguni ka don a da fɛ donc se bɛ minnu ye donc olu de bɛna a ta tuguni pour que jamana kun ko i ka kuma la a bɛna fɔ ko in bɛ ka bɔ sentanya ko la ka don faamako kɔnɔ faamako la parce que fɛn min dan kun ye 25,000 ye n'o daminɛ nana kɛ 25,000 ni 200 ye o y'a dan ye dɛ o kɔni o y'a a yɛlɛmana sisan a dan wari sarali dan a dan a bɛɛ la a dan i ka wari sarali cayalenba so mun kun y'a dan ye i n'a fɔ F5 o wari sarali dan kun ye 25,000 ye mais maintenant sisan F3 o de ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye o de wari kun ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye maintenant ale de bɛ daminɛ sisan 25,500 ani 200 ani 300 ani 300 o ye i n'a fɔ so bɛɛ la dɔgɔmani sa kɛ so bɛɛ la dɔgɔmani o de wari ka ca F4 ka taa se F5 donc a bɛɛ la dɔgɔmani o de wari ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ la belebeleba kan sisan kunun bɛɛ belebeleba o wari bi bɛɛ dɔgɔmani de ka ca n'o ye. Oui, mais Fuseni Togola ni n'a fɔ Fuseni Mariko ni kibaruya ninnu bɔra sisan ka kɛ ni mun ye so kuraw de bɛ fɛ ka di wa ou bien ni kibaruya ninnu OMH ye nin hakilila ninnu ta cadre jumɛn kɔnɔ mun de bɛ fɛ ka kɛ soko la ko kura jumɛn de bɛ fɛ ka don a la ni maliyɛnw tɛ mun dɔn. bon ko kura an bolo ko kura t'a la ko kura ko wɛrɛ ma kɛ quoi yɛlɛmaliw de u ye yɛlɛmaliw de don a la mais k'a fɔ ko so kura ou programme kura de kɛra programme kura ma kɛ parce que n'i ye u ka laseli bɛɛ ta a fɔra ko so 12 ani 500 ani 66 o programme de o dun daminɛra depuis IBK tile bon maintenant donc programme kura tɛ donc ko kɔrɔlen de don min bɛ sen na hali sisan mun bɛ sen na hali sisan donc o ko kɔrɔlen kun sigilen don sen mun kan donc o sen de o dɔn sen de falenna. n t'a dɔn n'a sɔrɔ an ye ɲɔgɔn faamuya par exemple sisan programme kelen kɔnɔna la n'i ye F3 dɔrɔn ta donc F3 a mɔgɔw bɛ 8,000 ani 844 ani 44 de sara donc o so kelen bi
o de bɛna bɔ o la o mɔgɔw kan ka kalo kɔnɔ ni e mɔgɔ minnu ni i sera o ye hali mɔgɔkɔrɔ minnu bɛ yen nɔ mɔgɔkɔrɔlenw a bɛna fɔ dɔ de farala kalo sara kan dɔ de farala mɔgɔkɔrɔw ni mɔgɔkɔrɔlenw mɔgɔkɔrɔlenw maga tɛ se ka k'olu t'a la maga tɛ k'olu t'a la mais mɔgɔ kura minnu bɛna don sisan olu kɔni b'a ye bon comme o tɛna fantan t'o la donc o faama minnu bɛna o sɔrɔ donc olu de bɛna sisan ka 25,500 ani 300 ɲɔgɔnna sara. ayiwa aw ɲɛ b'o ko la cogo di o bɛ se ka tɛmɛ cogo di ayiwa min na i fan fɛ Salifu Togola i tun ye kuma bila yɔrɔ min na o ye k'a fɔ dugukolo ko i tun y'i da don a la ko gɛlɛya dɔɔni dor'o la ayiwa ka Mariko ka kuma dafa ka dɔ fara so sara kan nin cogoya la ayiwa a bɛ se ka wolo mun na ONH ye nin hakilila ta aw gɛrɛl'u la k'u ɲininka base u ye nin hakilila ta base min kan wa. D'accord, i cɛ tuguni Jalo bon an gɛrɛl'u la an ma gɛrɛ u la parce que u ye papier bɔ u y'a bila réseau quoi u ye communiqué kan an y'a ye a bɛ dan yen an kɛlen k'a ye fana a ka kan an ka hakilina di a kan u ka sɔn a ma u kana sɔn a ma on est tous des Maliens an bɛɛ ye Malien de ye wa an bɛɛ kan ka hakilina di n'a ma ɲa k'a fɔ on est des acteurs clés an kan ka hakilina di a kan donc ne bolo n ye min fɔ n ye kuma bila yɔrɔ min na ni tɔ nin bɛɛ y'a dafa fɛn bɔra a hakilina kɔnɔ quoi fɛn bɔra minɛn kɔnɔ hakilina min yɛrɛ nana ni logement sociaux ko a bɔra o kɔnɔ a mɛnna n bɛna n profiter ka jamana sisan marabagaw u interpeller k'u wele a la u k'u janto a la parce que fɛn caman bɛ ka kɛ dugumamɔgɔw fɛ n'u tɔgɔ u t'a kalama yɛlɛma dɔ ye nin ye refondation dɔ de ye dugukolo tɛ se ka minɛ maliyɛn dɔ la je parle sous le contrôle de certains Maliens caman bɛ yen u tun bɛ yɔrɔ in n'a ye u ka entreprise kun bɛ TF kun b'u bolo dugutigilakaw bɛ yen je suis en contact avec le conseil de village de Tabakoro nous dugutigi yɛrɛ ka conseillers bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a kalama mɔgɔw b'u la u bɛ se k'u ɲininka dɔw ka jɛna u ka 3 hectares dɔw jɛna 4 hectares k'a d'u ma dɔw ka foro kɔnɔ dɔw ka jardin kɔnɔ dɔw ka yiri foro kɔnɔ n'a fɔra k'olu jɛna kɔ k'a di a daminɛ la u ko papier kɛr'u bolo papier ma k'u bolo u kana jɔrɔ u ka hakɛ bɛ d'u ma mais a dɔw bɛ yen u ka hakɛ ma di papier ntanya sababu u jɛna kɔ ko logement sociaux ko programme a ye nafa lase u ka dugu ma mais n'a fɔra ka olu jɛna kɔ dɔ jɛna 3 hectares kɔ dɔ jɛna 4 kɔ yɛrɛ k'a di o yɔrɔ kelen kana ta mɔgɔ wɛrɛw fɛ k'a feere maliyɛn wɛrɛw ma est ce que tilelenya bɛ yen donc an kana bɔgɔ siyan ka kɛ bin kan quoi tilelenya tɛ yen y a pas d'équité entre les Maliens a minɛna dɔ la o donc a minɛna kun min kama n'o ye jamana ka hakilina in de ye ni hakilina ɲumanba don a kan ka t'o minɛn de kɔnɔ jamana kɔni ye jamana ye n'ale mago jɔra yɔrɔ min na a b'a minɛ u jɛna kɔ k'a sababu kɛ mais a man kan tɛ ka t'o hukumu kɔnɔna na ka bɔ o kɔnɔ k'a feere dɔ wɛrɛ ma o ye an ma tile jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a minɛ dɔ la ka d'a kan a ka fɛgɛ ka d'a kan se t'a ye k'a di dɔ ma wari b'a kun donc an ka bɔ dabiri kɔnɔ jamana a bɛ ka min fɔ est ce que halisa o sira kelen n'i y'a ka kuma faamu o sira kelen de bɛ ka to sen na sabu so kɔrɔ minnu jɔra k'a fɔ de o bɛ tila ka na jɔ ka dɔ fara o sara kan a minɛna min na a dira min ma ka tila ka dɔ fara a kan tuguni fo ka na se dɔ farali la a so sara kan. fɛn min yɛrɛ bɛɛ de ɲagamina ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn hakilina min b'u la mais fɛn bɛɛ de ɲagaminen don k'u ni ju yɛrɛ tɛ logement sociaux ko la bilen yɛrɛ. k'u ni ju t'a la yɛrɛ bilen non seulement dɔ bɛ ka fara so saraw kan ka taa o n ye min fɔ kuma daminɛ la ni i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kun t'a la u bɛ ka dalaminɛ kala kɛ min ye fɔlɔta mun dira jamana o dugukolo tun ye jamana ta ye ka ban filanan mun dira ni mun dira o kɔfɛ mais jamana y'a san a tigiw bolo mais ni jamana y'a san ka ban a ma kɛ jamana ta ye wa ani dɔ in bɛɛ kɛra kelen ye o foyi man kan tɛ fara donc a tɛ justifié a tɛ ɲɛfɔ quoi o tɛ argument ye u kana an filɛ mɔgɔw ye sa c'est à dire que an tɛ kuma mais an bɛ fɛn bɛɛ kalama an tɛ kuma n'an tɛ ko dɔw fana tɛ kelen ye a b'u kɔnɔ de an tɛ fɛn de dɔn donc an ka dugukolo bɛ fɛn bɛ ka fara a kan ka taa cogo min na a bɔra hakilina de kɔnɔ pewu et là n bɛ faamaw wele c'est à dire que c'est un aspect très important fɛn min don logement sociaux ko bi Mali kɔnɔ ni farati ma k'a la a sɛfanama de don n'a binna dɔrɔn a bɛ ci n bɛ faamaw wele m'u wele a bɛ se ka kɛ u t'a kalama n'u b'a kalama u k'u intéressé logement sociaux ko la ni wari t'u kun k'a jɔ problème t'a la o maliyɛnw tɛ ka
courant tigɛ kun bi wa problème bɛ énergie la mais solution de kan ka ɲini solution min bɛ laban bon logement sociaux ko ne yɛrɛ bolo o fana kelen de kan ka ɲɛɲini si vous n'avez pas les moyens de faire face à la politique meta ni moyen t'a bolo k'aw ɲɛsin fɛn yɛrɛ hakilina ma a bɛ se ka to a hakilina minɛn kɔnɔ cogo min a y'a ɲɔngiri sa yani a ka taa yani a y'a ɲɔngiri yan'a ka kɛ ko wɛrɛ ye quoi mais u bɛ ka taa sira min kan nin ye o ta ye feereli ko in kɔni ne tɛ fɛ k'a mɛn mun bɛ a kunna bi ala ye a soko yɛrɛ kalifa mɔgɔ minnu na bi n'o ye OMH ni service technique ni cabinet yɛrɛ ye ministre in ka bonya b'a yɔrɔ n y'a ka kɛwale dɔ ye anw ka kaburu do kelen min b'an fɛ yen 9 hectares demi ale de sababu la a koko donna a ye mɔgɔw tigɛ tɔnɔ min mais an tun bolo ale yɛrɛ nalen k'ale yɛrɛ ye boîte kɔnɔ mɔgɔ ye n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ u ye gafe o gafe texte yɛrɛ bɛ urbanisme kɔnɔ bi ale bolonɔ b'a cɛman na ministre donc an tun y'an jigi d'a kan kosɛbɛ nka a bɛ ka taa wolo ni min na nin ye so feere ko kuma ne y'a mɛn o ma sara n na dɛ n y'a mɛn ten i b'a fɔ mɔgɔw b'a mɛn cogo min nin ye ne yɛrɛ hakilina ye sa n'engage que moi n yɛrɛ hakilina don mais kun t'a la tilemeliya don n'u y'a kɛ u y'u ka se yira dɔw kan dɔw ka terrain minɛ n'u la TF kun bɛ dɔw bolo mais entrepreneur dɔ da a ka entreprise kun bɛ Sila n b'a tɔgɔ fɔ a tun investira jusqu'à hauteur de 60 millions mais o taara ka so ci ka entreprise déloger ka wuli ka bɔ yen o bɛ kɛ mɔgɔ ye bila mais n'i taara o ci i bɛ ka na tuguni k'i jamana mɔgɔ ka mɔgɔw ka lafiyali min kama nɔgɔya la moyen ba tɛ mun bolo sɔrɔ ba tɛ mun na walasa u ka se ka so sɔrɔ nɔgɔya la mais n'i taara bɔ o kɔnɔ k'a feere wɛrɛtigi ma depuis u nana n'a ye non des logements économiques ce n'est même plus des logements économiques an ka tiɲɛ fɔ c'est des logements VIP maintenant des logements VIP anw fɛ yen mais an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele mun bɛ nin cɛkada in kunna u k'a f'u ye u k'u hakili to a la yɔrɔ in dugukolo in minɛna mɔgɔ dɔw de la donc a minɛna kun min kama a ka k'o ye quoi n'o tɛ ala bɛ yen dɛ d'accord mɔgɔ si tɛ to yan awa Toure n'a fɔra ko nin cogoya la fɛn min dabɔra min kama a bɔra minɛn kɔnɔ awa aw logement soso ɲinina o kuma na nin bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn se awa jamanaden yɛrɛ ma ani minnu yɛrɛ na programme hali n'a ma ɲɛ ko programme kura bɛ na i n'a fɔ Togola y'a fɔ cogo min na ni jamana tɛ se a k'a jɔ mana ko in kɔni an b'a dɔn k'a fɔ jamana tɛna jɔ nka n'a ma ɲɛ k'a bɛ na est-ce que aw dan b'a la k'a fɔ minnu nin bɛ ka kɛ taabolo min kan segin kɔ b'a la bilen wa. Non, moi je pense que fɛrɛ bɛɛ de kan ka tigɛ nin ko in a kana waleya parce que ni nin kɛra fantan tɛ so sɔrɔ jamana kɔnɔ bilen an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ parce que n'i ye OMH ka communiqué jateminɛ ɲɛmɔgɔ y'a jira communiqué kɔnɔ k'a fɔ ko gɛlɛyaw de b'u la wariko gɛlɛya b'u la donc o kɛra sababu ye u bɛna so in di nin dicogo ninnu na mais gɛlɛya tɛ se ka ban OMH kɔnɔ sabu mun na an tulo ka bon an bɛ fɛn caman mɛn an bɛ fɛn caman ye OMH kɛra agence immobilière de bi si le mot me permet a kɛra banque de ye parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔw bɛ wari minnu sara location na kalo kalo a wari kan ka fara ɲɔgɔn kan OMH de kɔnɔ i y'a faamuya mais n'a fɔra o wariw OMH direction OMH o wariw bɛ ta ka o b'o juru dɔw u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn na ye c'est-à-dire juru bɛ se ka don e bɛ se ka kɛ OMH baarakɛla ye sisan période dɔ bɛ se ka d'i ma 20 millions 25 millions 8 millions 500 i k'o wari ta i ka taa so jɔ i yɛrɛ ye o wari bɛ bɔ OMH budget kɔnɔ c'est des choses qui ne sont pas faisables. jama jɛ nafolo k'o ta ka taa k'o di mɔgɔw ma donc a kɛra i n'a fɔ tontine de don c'est interne ni min mago jɔra wari la o bɛ wari dɔ ta kɛsu in kɔnɔ wari fɛrɛ t'a la a bɛ sara san 25 kɔnɔ u ni ɲɔgɔn cɛ mais moi je pense que nin bɛɛ bɛ se ka kɛ OMH yɛrɛ ka gɛlɛya sababu ye mais est-ce que disposition man ka taa pour que nin wale sugu ninnu ka dabila OMH kɔnɔ parce que jamajɛ wariw est ce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ i ka nin kuma la k'a fɔ gɛlɛya min bɛ logement sociaux ko la min de don OMH min de don u sen b'a la u sen b'a la parce que n'i y'a jateminɛ OMH a cadre ka dɔgɔ so 2 so 3 tɛ min bolo kelen OMH cadre ka dɔgɔ feereli minnu tɛmɛna i bɛ ka tile la 1200 logements minnu feerela an b'a kalama cadre dɔ ye so san 31 dɔw ye so san 45 mais olu ɲɛmɔgɔw y'o wariw bɔ min moi je pense que o tile kan ka wuli ka nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ a kan ka kɛ o
bon n'i y'a jateminɛ e maa min ye so san $1,30,000 ka so san $45,000 ka tila ka juru ta OMH kɔnɔ $25,000 ka tila ka juru ta OMH kɔnɔ $20,000 ka tila ka juru ta $8,500,000 OMH yɛrɛ kɔnɔ mais moi je pense que OMH baarakɛlaw juru de b'u la fo kan nin ye gɛlɛya de ye donc bi mun de bɛ kɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye lafasali jɛkulu n'o ye anw ye est ce que c'est pas une manière ka bɛɛ sen bɔ a la an yɛrɛ k'a feere voilà parce que n'i y'a jateminɛ il y a un silence coupable aujourd'hui. Oui mais OMH kɛrɛfɛ commission d'attribution min bɛ yen c'est ce que j'ai dit o commission in de ma sigi Zeyina minɛ donc c'est pourquoi je dis il y a un silence coupable du département de kan ka commission sigi ni so bɛ di sariya ye min fɔ ali feereli ko min bɛ se a man ka kɛ département de l'habitat de kan ka commission sigi commission ka baara ye o la dépôt bɛ sɔrɔ ka boloda Bamako centre la a bɛ fɔ ko mɔgɔw ka t'u ka dossiers bila olu dossiers minnu mana bila tɛmɛnen in na F3 caution tun ye a tɛ tɛmɛ $60,000 kan mais Zeyina o b'a fɛ ka so mun de caution bɛ ka taa $3,750,000 la caution donc a fantanfɛn donc o tɛ fantanfɛn ye bilen o ye so kura minnu mina o ye u b'a fɛ ka min di o ye programme kura mina kɛ voilà a man ka kɛ sariya sɔsɔli don parce que sariya y'a jira k'a fɔ le décret 0351 du 8 mai 2015 a sariya 6nan ko ni so bɛ di ko commission de bɛ sigi sariya in de fɔ donc aw bɛ ka nin so mun de commission sigira don jumɛn commission membre ye jɔn ye département jumɛn de y'a sigi parce que n'i ye document la ye document bɛ yan OMH DG de y'a sigi a filɛ nin ye donc c'est très grave donc nous organisation de défense des droits au logement du Mali nous n'allons pas accepter Maliens an ka soko ka tiɲɛ an sigilen ɲɛna a tɛna kɛ kɛcogo t'a la awa mɔgɔ fɛn fɛn bɛ i impliqué nin na n bɛ n profiter coup d'état waati sow dɔ dira gɛlɛyaninw dɔ kɔnɔ donc olu so minnu dira gɛlɛya kɔnɔ je pense que an bɛ don min na i ko bi olu so voilà donc olu sow tilala ka minɛ ka bila OMH ka disposition kɔnɔ donc k'a fɔ bɛɛ ye so bɛ di de a tɛ feere mɔgɔ mɔgɔ ye so san a bɛ tila ka minɛ i la o de kan ka don mɔgɔw kunna n'a ma minɛ i la bi sini a bɛ minɛ i la voilà. D'accord, oui. Fuseni Mariko, awa yi baro kɛ ɲɔgɔn tɔgɔ fila ka kuma mɛn o kuma na nin cogoya la logement sociaux ko ma bɛ se k'a fɔ nin y'a ko dabilatɔ ye wa walima nin ye ko kura jumɛn daminɛtɔ ye logement sociaux ko la ni maa tɛ min dɔn i n'a fɔ Ture y'a fɔ cogo min na OMH olu gɛlɛya b'u yɔrɔ walima so yɛrɛ dicogo ninnu bɛ se ka na cogo di fɛn min dabɔra ko ka nɔgɔya kɛ ni gɛlɛya bɛ ka sɔrɔ a la. Ouais, bon gɛlɛya tɛ ni anw ɲininka ani jamana kɔnɔden caman hali peut-être hali ni ye OMH yɛrɛ baarakɛlaw ɲininka u man ka se k'a fɔ ko wariko gɛlɛya b'u la parce que bi i bɛ mɔgɔw sɔrɔ logement social kɔnɔ u ye kalo 66 kɛ u ma so dɔrɔmɛ 1 sara kalo 61 u bɛ san 5 ani kalo 6 de ma u ma so wari sara donc ne bolo ni ka dɔ fara so wari kan so wari minnu bɛ yen n'aw dɛsɛlen don k'o kani o de bɛ kani fɔlɔ o. an y'o kibaruyaw mɛn waati dɔ la k'a fɔ OMH fɛ ka maa minnu bɛ yen n'u tɛ fɛ ka juru sara k'u bɛ t'u labɔ an y'o kibaruyaw mɛn. n bɛna mun f'i ɲɛna an yɛrɛ sɛgɛnna OMH dɛmɛli la o baara la an sɛgɛnna u dɛmɛli la o baara la et puis wariba de tiɲɛna communication journal presse écrite ni ORTM na o kuma la foyi ma bɔ a la an bɛ yɔrɔ min na bi foyi ma bɔ a la mɔgɔw bɛ so kɔnɔ san 5 ani kalo 6 u ma dɔrɔmɛ 1 sara foyi ma k'u la mɔgɔ t'u ɲininka yɛrɛ o bɛ se ka kɛ cogo di. mais o de kɛra o e kɔni an kɔni o yɔrɔ la est ce que jalaki bɛ jamana yɔrɔ walima OMH est ce que jalaki fana tɛ non jalaki minnu b'a kɔnɔ minnu b'a ɲini. ayi non sisan ne ye bɛnkan kɛra k'a fɔ i bɛ don so kɔnɔ maintenant sisan ni bɛnkan ye nin ye ne ma bɛnkan labato yɔrɔ i fana jalaki b'i kan. non jalaki foyi tɛ ne kan. ayi kan tɛ e ma. ayi ma dɔn an ka kɛ ne ye sa jalaki foyi tɛ ne kan parce que ne bɛ e ka so kɔnɔna la kalo n bɛ wari sara mais ne ka sira t'i ka wari la ne de bɛna taa e bugɔ k'i ka wari d'i ma wa. o ka gɛlɛn. ou bien donc mɔgɔ minnu kan ka wari minɛ jalaki b'olu de yɔrɔ la u kan ka t'u ka wari de minɛ yani u ka OMH yani logement so programme yani a ka faga yani u ka kan tigɛ k'a kuma yɛrɛ ban pewu juru min bɛ yen u ka t'o juru kani u ka so wari ko nin to yen so ni dɔ kɔni farala wari kan o ye logement so kuma de bannen pepepepe a banna cogoya caman na parce que a bɛ ka feere wari min na tan n'o wari b'i bolo
i bɛ se ka so sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bolo mun ka ɲi siɲɛ 100 ni olu ka so ye bi promoteur privé baden de bɛ yen minnu bɛ so jɔ ka feere mɔgɔw ma o wariw dɔnnen don maintenant ni jamana ka so bɛna k'o wari ɲɔgɔnna ye o dun so jɔcogo ka ɲi siɲɛ 100 ka tɛmɛ jamana ka so kan jamana kɔnɔdenw wari bɛ minnu bolo u b'u ɲɛsin so jɔ de ma sisan non seulement fantanw jigi soko la kuma bɛna ban hali faama minnu bɛna ta fo n'u y'a ta dugukolo nata la sinon soko nata est-ce que o de tɛ caman ka nata ye k'a fɔ jamana garanti b'a la ayiwa n'i y'a san fɛn tɛna sɔrɔ k'an to a kɔnɔ est-ce que o nata est-ce que garanti b'o la tuguni parce que n t'a dɔn minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen a ko k'a ka plainte bɛ pôle économique la a mɛnna ko 120 hectares dɔ la jamana yɛrɛ ka titre foncier kan est-ce que jamana yɛrɛ ka titre foncier kan donc ko 120 hectares dira mɔgɔ dɔ ma donc o plainte bɛ yen est-ce que donc mɔgɔ association dɔ bɛ yen bi m'a dɔn a association ɲɛmɔgɔ ye Sako ye a taara ni OMH ye tribunal la waati cɛn caman u ka association parce que u farala mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka dugukolo minɛr'u la u ma dédommagé u faralen ɲɔgɔn kan u ye association formé u ye procès caman kɛ u gagné a caman na fo cour suprême yɛrɛ niveau la donc o dugukolotigiw bɛ yen bi n'a bɛ ka bɔ a minɛn kɔnɔ mais u ka dugukolo ka segin u ma dɔrɔn jamana kɔnɔdenw fantanw ka soko o tɛna latigɛ tuguni bon mɔgɔ dɔw de ka dugukolo minɛr'u la olu bɛ kɛlɛ la fo u yɛrɛ gagné halisa logement sociaux bɛ dugukolo minnu kan o dugukolotigiw bɛ kɛlɛ la halisa u bɛ kɛlɛ la donc maintenant u ka dugukolo ka segin u ma a kuma yɛrɛ ka ban ni ala ye so di fantan ma yɔrɔ min na o y'o bannen mais jamana ka a yira san ale dɛsɛra jamana kɔnɔdenw ka soko hakɛya tali la donc ale dɛsɛr'o la donc ale b'o to yen donc jamana kɔnɔdenw n'i sera ka buguso jɔ ye ou bien n'i sera ka mana bugu jɔ ye o y'i garisɛgɛ ye mais jamana kɔni ta kɔni o kɔni an dɛsɛr'o la donc an y'o hakɛ to yen mais nin ko in na est-ce que aw dan b'a la k'a fɔ dɛsɛ bɛna kɛ fo ka se yɔrɔ dɔ la wa dɛsɛ c'est-à-dire ka dɛsɛ ka logement sociaux dabɔra min kama k'a di jamanadenw ma sɔngɔ nɔgɔya la sabu aw bɛ ka taabolo minnu fɔ mais kɔni dɛsɛ kɔni kɛr'o la fɛn min bɛ miliyɔn 13 la a bɔra miliyɔn 13 ka na miliyɔn 25 la fɛn bɛ miliyɔn 40 na a bɔra miliyɔn 45 la ka na miliyɔn 60 la o kɔni kuma banna o fantan kɔni ɲɛyɔrɔ t'a la fantan ɲɛyɔrɔ ko kuma kɔni banna parce que bi alhamdulilayi ne min bɛ ka kuma n ye baara daminɛ a mɛnna n ye mun kɛ baara la a ka ca ni san 15 ye mais ne sara mun ta bi dɔnni b'a jɛ 70,000 la mais pour que ne ka se ka 4 millions sɔrɔ ko n bɛ t'o déposer so min yɛrɛ bɛɛ y'a dɔgɔmani ye ko n bɛ se ka taa n ka wari déposer o la il faut ne ka taa juru de ta banque la donc ni ne ye juru ta banque la banque bɛ wari mun tigɛ ne kunna o juru wari la o ka ca ni 20,000 ye o y'a sɔrɔ san 8 ou san 10 kɔnɔna la donc kalo n ka to ka 25 ani kɔ sara n bɛ balo cogo di n denw tɛ ka ekɔli la n tɛna bana n tɛ taa baarakɛyɔrɔ la donc n'i y'a ta ne ma o ye ne ye or diɲɛlatigɛ a kɛra cogo cogo mɔgɔ i bɛ cɛmancɛ de la ni an minnu bɛ bi jamana ka baara la n'an bɛ catégorie A niveau la moi je suis catégorie A e ɲɛ mun ye baara la a bɛ san 15 bɔ fonctionnaire ni a se ma kɛ ne ye mɔgɔ jɔn de bɛ duguma k'a se bɛ k'i ye n'a se kɛr'i ye fo n'i bolo magara fɛn wɛrɛ la mun t'i ta ye sinon i ta yɛrɛ i tɛ se hali ni so n'i y'a di yan fu n tɛ se k'a sara caution mɔgɔ dɔ ka na bi ko i bɛ ne ka caution sara n yɛrɛ ye mais kalo wari min fɔra i k'o sara n tɛ se mais n'i ye 25 bɔ ne ka sara la ne essence de san don o don ka na n ka nasɔngɔ n denw ka ekɔliso ekɔli sara bɛ bɔ ne ko Mariko est-ce que mɔgɔw y'u miiri nin e filɛ ka nin gɛlɛya sabu nin de ye ko yɛrɛ la kuma kolomayɔrɔ yɛrɛ mɔgɔw y'u est-ce que minnu bɛ so di minnu b'a programme kɛ commission d'attribution OMH ni ministère u y'u miiri nin yɔrɔ ninnu na ka awa soko in logement sociaux ko k'a bila nin minɛn kɔnɔ fo maliyɛn dɔw yɛrɛ ko n t'a ɲini n t'a sɔrɔ walima n'i y'a sɔrɔ walima k'a ɲini sira caman kan fo ka na se yuruguyurugu ni fɛn caman ma bon maintenant peut-être problème yɔrɔ min na peut-être ni aw bɛ sanfɛ n'a se b'aw ye a ma dabɔ aw kama mais an dugumamɔgɔw nin kɔni y'an ta bɔ ne yɛrɛ la et que miiri ma kɛ an na yɛrɛ parce que nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ ka nin kuma fɛ nin bɛɛ kɔfɛ jamana n'a bɛ so di 100 o 100
k'a bɛ fila ta ko min bɛ di fantanw ma fufalaki ni so bɛ di kɛmɛ fila bɛ ta min bɛ di fantanw ma fufalaki olu tɛ dɔrɔmɛ kelen sara u tɛ dɔrɔmɛ kelen sara donc nin y'o kuma bɛ bannen fantan logement sociaux Mali la o kuma de banna fantan so Mali la o kuma de banna or wari sɔrɔ sira min bɛ yen bi OMH la OMH bolo Ala de b'a dan dɔn min ni logement sociaux tɛ ɲɛnɛ sira la logement sociaux yɛrɛ bi so mugan bɛ Kucala a so bɛ ka toli zone tun bɛ ka so porte ni fɛn bɛɛ bɔ Kucala logement sociaux mɔgɔ fɔlɔ minnu y'a sɔrɔ olu de farala ɲɔgɔn kan ka zo minɛ ka taa n'a ye tribunal la mɔgɔw ko k'u b'a so fɛ u ye liste kɛ k'a ci ka na an ka taa yira OMH mɔgɔw la so bɛ Kucala yan n'u y'a di an b'a ta o bɛ san kelen bɔ bi so 70 bɛ Moptikaw farala ɲɔgɔn kan ko k'a fɔ ni a so dira k'u b'a ta foyi Kayi so bɛ yen mɔgɔ ko n'a dira u b'a ta foyi Bafula bɛ so kɔni bɛ mɔgɔ t'a dɔn ale bɛ depuis waati min donc nin bɛɛ ye logement sociaux mɔgɔ tɛ minnu kɔnɔ ninnu jɔra waati jumɛn fo ka se sisan mɔgɔ t'a kɔnɔ ni so ninnu bɛ depuis san 2015 ni san 2015 fɔ sisan maintenant pour que fantanw ka sɔrɔ foyi tɛ kɛ o la foyi tɛ kɛ mɔgɔ si t'a so kɔnɔ mɔgɔ foyi o de kɛ Banabasa n yɛrɛ ka dugu sira la n'o ye Segu ye n'i bɛ taa Fana i bɛ so lankolon caman ye mɔgɔ t'o fana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ t'a kɔnɔ olu fana bɛ nin lahalaya la a bɛɛ bɛ nin lahalaya la donc aujourd'hui baara de kan ka kɛ so minnu bɛ yen n'u ma di u ka di fantanw k'o sɔrɔ ka feereli nin dabila ni feereli kɔni daminɛra kɔni fantan ka soko kuma banna ayiwa Salif o kuma na feereli de bɛna to sen na wa walima aw minnu ye gɛrɛjɛkulu ye an y'a mɛn k'a fɔ aw bɛ fɛ ka wulikajɔw kɛ ka nin ko bali aw na se a ko k'a bɛ taa sariya yɛrɛ ɲɛma aw na se ka taa yen o kuma na baara bɛna kɛ mun ye sisan gɛrɛjɛkulu fɛ d'accord n y'o de fɔ anw ye comité de gestion ye u y'a bolo d'aw ma fɛn fɔ anw ye an nana an b'an hakilina di ko bɛn ta tɛ n ko débatteurs ye min fɔ Toro ni Mariko mais u ka yɔrɔ dɔw sɔnji la que OMH bilama ne yɛrɛ ɲɛ bɛ min na n ka ye la u ye fɛn dɔ fɔ Toro ye fɛn dɔ fɔ a la k'a kɛra agence immobilière ye o ye tiɲɛ ye n'o tɛ ni fɛn bɛ ka baara kan ka ka a kɛcogo la OMH dan ye ka so jɔ et ça s'arrête là ka so jɔ k'a bila office malien de l'habitat ka so jɔ k'a bila mɔgɔ minnu n'a ka kan olu ɲɛ n'o tɛ hali u t'a di olu t'a di commission dɔ de bɛ sigi olu yɛrɛ tɛ attribution na commission de bɛ sigi commission d'attribution de bɛ sigi min ka commission dɔ de bɛ sigi sinon olu yɛrɛ da tɛ so u ka fɛngɛ ye baara wɛrɛ b'u la o mais on est dans une culture où les funérailles sont plus importantes que les défunts c'est-à-dire que bamanankan na janaja yɛrɛ importance min bɛ ka don la janajaw la sisan o tɛ ka don siw yɛrɛ la janajaw yɛrɛ kɛnɛ ka fisa ni siw yɛrɛ sisan pourtant janaja bɛ kɛ mun de kama siw kama en d'autres termes i n'a fɔ n bɛ k'a f'i ɲɛna c'est-à-dire que farikolo nin yɛrɛ a bɛ fɛn dɔ de a gulonnen bɛ fɛn dɔ la n'i bɛ ɲɛnamaya la o tɛ amu ya donc l'apparence maintenant la o ka fisa ni amu yɛrɛ ye c'est qu'an b'o de kɔnɔ mɔgɔ bɛ min ye n'o ye farikolo ye farikolo yɛrɛ ka fisa ni amu ye farikolo dun tɛ yen ni amu t'i la bon logement sociaux amu de ye c'est ça c'est-à-dire que an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ yen n'u ka sɔrɔ t'a to ka se ka so jɔ f'an ka miiri o de la a bɔra o kɔnɔ bon an t'a fɔ k'an bɛna se ka jɔ an kɔni b'a décrier an b'a fɔ k'a fɔ a man ɲa a man ɲi ani kɛli man kan an b'o de fɔ quoi a man ɲi ani kɛli man kan a bɔra logement sociaux bɔra hukumu kɔnɔ pewu baara wɛrɛ b'u la yen baara ye jumɛn ye so ninnu filɛ nin ye logement sociaux u ni quartier tɔ ninnu ma sigi cogo kelen n'i ye jate minɛ viabilisation bɛɛ ye c'est-à-dire que i mago bɛ fɛn o fɛn na bunahadamadenya la espace vert bɛ équipement public bɛɛ bɛ yen école ni dɔgɔtɔrɔso place bɛɛ bɛ yen mais an bɛ ka mun ye cahier de charge dɔ b'a la fana olu kan k'o respecter ils doivent faire respecter ce cahier de charge là un cahier de charge min ye n'a bɛ tali yɛrɛ kɛ logement sociaux sigi la ani ɲɛnamaya a kɔnɔ kan ka tali k'o de la
an mun ye so sɔrɔbagaw ye ani nin kɛli ka kan nin y'aw ka hakɛ ye olu mun ye so jɔbaga ye ani nin kɛli ka kan nin fana y'u ka hakɛ ye c'est à dire que les prérogatives à chaque acteur o bɛ yen mais o ka ye nin y'u ɲininka kɛ e ɲɛ t'an ka donnaba in na sugu tɛ yan là où il y a le portail là a ma kɛ sugu ya mais pourtant jamana la n'i sera yen tɛmɛli yɛrɛ ka gɛlɛn jamana ye 90,000 donni na a labɛnni na ko 80,000 donna monument na labɛnni ɲɛfɛla ni kɔfɛla 10,000,000 ça fait 90 millions mais ka k'o kɛ sugu ye k'a sɔrɔ so in dira o dira sugu b'a la mais o fana kɛra affaire ye sugu in gestion o fana kɛra affaire ye sugu ninnu a bɛɛ kɛra affaire ye a bɛɛ bɛ ka feere waritigiw de ma a ma dabɔ o kama c'est des centres marchands an ka se k'an ka nafɛnw sɔrɔ an yɛrɛ kɔrɔ mais o gestion an tɛ ɲininka an tɛ fɔ an mana min ye don min na o banna ça c'est fini an y'u wele donnaba ta in na projecteur kun b'a la n'a fɔra ko jamana o jamana n'i nana Mali la k'i bɛna taa misali ta Mali logements sociaux yɛrɛ politique kan ko yan bɛ taa yɛrɛ c'est pourquoi on dit que c'est une cité de référence ko yan bɛ taa yɛrɛ o la an y'a lajɛ an ye cité lagosili tɛ mais cité dɔw b'a kɛrɛfɛla la yen olu jɔcogo i yɛrɛ bɛ ɲɛ bɔ a fɛ n'i taara ATT-bugu da ninnu na i b'a ye c'est a bɛ mɔgɔ yɛrɛ da la ani ka don kɔnɔna na a ma kɛ c'est à dire que quartier populaire dɔw bɛ yen o kiosque bɛ sigi n'importe comment nɛgɛ fɛngɛ ninnu bɛ sigi sow da la c'est à dire que i t'a dɔn le ko cité yɛrɛ de don pourtant dans le cahier des charges min bɛ yen k'a fɔ nin de dangalen don a b'a fɔ k'a kɛli man kan a bɛ yen mais u t'u ɲɛsin o ma mun de don ninnu politique min de c'est à dire que n ta tɛ na bon nin ye baara fu ye n tɛna ɲɛsin o ma quoi mais n ta bɛ nin na n bɛ ɲɛsin o ma jamana tɛ jɔ o kan sa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana tɛ jɔ o kan c'est à dire que ni malien yɛrɛ sera niveau dɔ ma kɛ n'a ta tɛ fɛn o fana a tɛ ɲɛsin o de ma i m'a faamu o tɛmɛlen kɔfɛ les initiatives privées feereliko in an y'a déclaré o parce que an ye fɛn dɔ fana an y'a fɔ k'a fɔ an t'a la o an ma lamɛn an ma jukɔrɔma don o de bɛ ka na ni fɛn in fana ye feereli i b'a dɔn ko n'an kun ma wuli k'an jɔ an ka école places dɔgɔtɔrɔso places n'a fɔra ko anw yɛrɛ an mun bɛ yen sigibagaw logements sociaux kɔnɔ sigibagaw an ye yen sɔrɔ bari sabu wari dakɛɲɛlen t'an bolo ka se ka taa terrain san ka so jɔ an yɛrɛ ye mais nin jɔra ka d'an ma bon wari min bɛ tigɛ a bɛ kun anw ma dɔɔni dɔɔni mais n'a fɔra ko école min kan ka kɛ jamana ka ta ye terrain bɛ yen mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ kelen t'a la jamana de ta bɛ yen n'a fɔra ko o fana bɛ ka taa privéw ka installation ka taa ye o kɔnɔ don a dun y'a minɛ privé dɔw la école kun bɛ fɛ ka na a feere privéw ma dɔgɔtɔrɔso n'an ma wuli k'an jɔ u b'a feere privéw ma jardin d'enfants n'an ma wuli k'an jɔ i b'a fɔ ko papier dira dɔ ma mais an bɛ taa min waati dɔ la an ye yirimajɔ ta in yɛrɛ an y'o kibaruya mɛn k'a fɔ sugu place ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn kunnafonidila dɔ tun b'a kunnafoniw d'a ma kosɛbɛ k'a fɔ a sugu place bɛna feere nka kɔfɛ wulikajɔ kɛra a ko tora ye bon n'an ma wuli est ce que a sera an ka wuli k'an jɔ cahier kɔnɔ c'est à dire que cahier de charge kɔnɔ a ma daga o a ma se an ka wuli k'an jɔ yɛrɛ olu man kan tɛ k'a kɛ u man kan tɛ ka hakilina ta kuma tɛ k'a encourager a man kan tɛ ka kɛ yɛrɛ de an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye qu'on se dise la vérité ça ne doit pas se faire an bɛ waleya dɔ fana ye Salifu o ye tɛmɛ n'a ye dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ i ye ɲininkali dɔ tɛnku o la ko est ce que Mariko ye kuma mun fɔ tan le fait que tuma bɛɛ dɔ bɛ k'a fɔ wari kan ka taa wari yɛrɛ sera yɔrɔ min na bi est ce que o hamina fantanw yɛrɛ la ka se ka wari lataa nin yɔrɔ na moi je dis que u hamin'u la dɛ mais kuma yɛrɛ tiɲɛ ye min ye fantanko de tɛ bilen waritigi ko faama ko a bɔra fantanko la pewu n ye min fɔ kuma daminɛ la t'o hukumu kɔnɔ bilen u hamina la dɛ wa u b'a dɔn u hamina la u b'a dɔn mais c'est à dire que fantanko de tɛ bilen a kɛra sa waritigi ko a kɛra sa faama ko de jamana o dun o kɔlɔlɔ tan bɛ jamana ɲɛmɔgɔw n'u ta kalama an b'a f'u ye a n'a kɔlɔlɔ bɛ na i ko yala nin bɛna kɛ logements sociaux ko ɲɔngiri fɛngɛ a ti hali n'a bɛ ɲɔngiri dugukolo dɔ kɔni hakɛ dɔ jamana y'o minɛ o tigiw la ani dugutigilakaw n'o ye 3500 hectares ka daminɛ Segu goudron na fo ka se kɔ filanan ma Tabakɔrɔda la hectare 3000 ni hectare 500 déclaration d'utilité publique b'a bɛɛ la c'est à dire que papier dɔ bɛ yen a bɛɛ b'an bolo papier dɔ bɛ yen min b'a jira k'a fɔ nin bilara jamana ka bolo k'a minɛ n'a tigiw la o kɔni logements sociaux bɛna jɔ o kan k'a ban
a feereli n'a feereli baliya o bɛ dépend ɲɛmɔgɔw la parce que anw tɛ se k'o ninnu b'o kan ɲɛmɔgɔ min y'u bila yen dɛ olu de bɛ se ka kangari da olu de bɛ se k'u bila sira ɲuman kan. mais est ce que na aw sigibaaw aw bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ b'aw la bi wa k'a fɔ dugukolotigi bɛ se ka sigi ka na n'u ye nin kuma ninnu mɛn est ce que u bɛ se ka galabu sɔrɔ k'a fɔ nin ko in bɛ ka taa cogo min na ayise an yɛrɛ tɛ wuli k'an ta hakɛ ɲini parce que bi bi in na i y'a fɔ cogo min na bɛɛ ko ko n yɛrɛ a bɛ se ka taa u bolo kan. bon a man kan tɛ ka taa ten mais a laban y'o de ye. n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna don dɔ n tora an tun bɛ lajɛ dɔ la dugutigi ka bulon kɔnɔ n'i y'a ye n ye hectare 3 ko kuma fɔ hectare 4 ko kuma fɔ o mɔgɔ 2 bɛɛ bɛ mun ko ma olu ka hectare 3 taara dɔ ta tun ye yiriforo ye dɔ ta tun ye foro yɛrɛ ye k'a taara logement sociaux fɛ mais u donn'olu ka papier kun t'olu bolo yɔrɔ in na mais olu ye dugutigilakaw ye mɔgɔ minnu taara ka taa a estimation ni ɲɛɲininiw kɛ a tigiw donn'u n'u hakili cɛ non aw dugutigilakaw sariya bɛ aw yamaruya hali ni papier t'a bolo aw ka hakɛ bɛ segin aw ma olu fana dar'o la u y'u sigi mais a nana laban mun na u sigi bololankolon bɔra a la u sigilen mais a mɔgɔw bɛ yen n'u mago b'a la u tulo bɛ n na u bɛ se ka taa n b'a mɔgɔw yira u la u ka sɛbɛntiya i m'a faamu bon olu bɛ yen bon n'u y'a mɛn k'a fɔ k'a bɛ ka kɛ nin cogo in na o tigilamɔgɔ dɔ de la ka na sigi ale kɔni tɛ fɛngɛ la logement sociaux n'a bɛ kɛ ale ka terrain kan problème foyi t'o la ale jɛnna n'a ye a y'a di jamana ma nka k'a minɛ u la fɛn ma sara u ye ka tila ka n'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma ko sini lahara ko kiti bɛ walahi a tigi y'a fɔ ɲɛna ta a don n y'a lajɛ mais an filɛ nin an ta dan ye kuma ye c'est à dire que ni moyen t'i ye i bɛ se ka min kɛ o ye kuma i b'a lamɛn n'i lamɛnna o don n'i yɛrɛ m'a lamɛn tiɲɛ de bɛ laban o. I m'a faamu o mɔgɔw bɛ yen donc a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye donc ka kuma bɔ kuma la n bɛna ɲininkali dɔ k'o la session directe n'i ye jate fana minɛ feereli a bolodalen tɛ yɔrɔ wɛrɛ si ni logement sociaux de Tabakɔrɔ tɛ o tuma logement tɛ Mali tɔ wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ ni min kan ka feere pourquoi Tabakɔrɔ plus précisément yɔrɔ wɛrɛ si tɛ ni Tabakɔrɔ tɛ tout simplement u ye kuma dɔ de fɔ i bɛ taa yɔrɔ san sisan yen nɔ san 15 i b'a jɔ k'a k'i sa plus 1 plus 2 plus 3 san 15 kɔfɛ dɔ bɛna jɔ k'ale ta tun ye yɔrɔ ye ko a ma sa ale bolo dɔw nana suma k'a feere a kɔ ko a ka taa tribunal la n y'o ye 501 min filɛ nin ye wara ka sira fara n y'o ye donc bɛɛ de bɛ k'a to mɔgɔw y'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ in vraiment c'est un site qui est garanti yɔrɔ de don yɔrɔ min ni garanti b'a la n'i ye so sɔrɔ a la dɔrɔn i hakili latigɛlen don o de la waritigiw ni fɛngɛ ninnu u y'a kɛ faama ko de sa lajɛ an bɛ faamaw wele n'u t'a kalama u ko interview n'u b'a kalama u ka segin u ka sira wɛrɛ ta vraiment u k'a fɔ logement sociaux ko hakilina min nana n'a ye u ka na n'a y'a minɛn kɔnɔ ka bɔ u bɛ ka sira kura min minɛ nin ye nin tɛ sira ye a ma dabɔ nin kama an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. d'accord oui Manju Ture o kumana aw yɛrɛ jɛrɛ jɛkulu kɔfɛ jamanadenw yɛrɛ minnu bɛ yen ni u kan ka u ka hakɛ ye soko ye est ce que a kɛɲɛ b'o olu yɛrɛ kɔnɔ walima a galabu b'u la bi k'a fɔ u b'u sen don nin ko la k'a ɲini an ka so sɔrɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ walima aw ni jamanadenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ sira wɛrɛw kan wa ka nin kuma fɔ walima ɲininkali min bɛ da o kan o ye k'a fɔ logement sociaux Tabakɔrɔ so caman de bɛ yen mɔgɔw t'a kɔnɔ o so ninnu olu bɛ jɔn ka bolo kan olu fana bɛ feereta ninnu na wa walima o ko bɛ taabolo jumɛn kan. voilà donc Jalo n b'i ka ɲininkali fɔlɔ jaabi Jalo en réalité i b'a dɔn logement sociaux ko mɔgɔ caman de jigi tigɛra soko in na kabini nin communiqué in bɔra anw bɛ si ka wele an bɛ tile ka wele a ye wulakaw jɔ dɛ ni nin kɔni kɛra anw tɛ so sɔrɔ bilen donc ni dun y'a lajɛ jamanadenw ye hali ka da kuranko ma jamanadenw y'an muɲu an ka faamaw kama donc kana kɛ n'an ko ko malikura kɔrɔ ye mun ye joli dɔ de bɔnna pour que bi an ka se ka na ni malikura ye kɔnɔ donc anw fɛ ni ko malikura a kan ka kɛ tiɲɛ de kɔnɔ a man ka kɛ sariya sɔsɔ kɔnɔ bi sariya sɔsɔ de bɛ yen o tile de bɛ ka na anw tun t'a fɛ o de ka kɛ Asimi tile la o nin gɛlɛya de bɛ yen donc kɔrɔ y'a fɔ cogo min na ka faamaw wele ni nin kɛra kɔlɔlɔ b'a kɔ dɛ kɔlɔlɔ b'a la dɛ parce que dugukolotigi minnu bɛ yen n'u ka dugukolo minɛna n'olu fana ko k'u tɛ jɛ dun n'olu y'a mɛn k'a fɔ k'a fɔ ko so bɛ ka feere de o laban ye mun ye ala k'an kisi don fana ye kɔlɔlɔ wɛrɛ ye voilà donc bi anw organisation de défense des droits au logement n'an y'a ye k'a fɔ OMS ɲɛmɔgɔw bɛ k'a fɔ ko gɛlɛya de b'u kɔnɔ donc anw bolo gɛlɛya t'u la parce que an b'a sɛbɛn ten. olu ye gɛlɛya min fɔ gɛlɛya fasugu jumɛn de don u bɛ fɛ k'a feere ka wari kɛ mun ye sisan. c'est ça le problème an t'o de ɲɛdɔn
On te réunion. Sinon, 2023, où il y a 169 millions beaucoup, là où nous avons fait. Au moins, tout ce qui est fait, ça vaut ça au bac. Il y a un bé où il y a 100 millions de bilans à l'eau. Il y a un bé où il y a 100 millions de bilans à l'eau. Waru borami. Donc, où qu'on a voir comment faut dire madou ni. Corée a fait chomna. So hakina mun na nai. Commission ngasi. Puis corlem mumbe no 44 000 ni 96 000 ni fenoué. Akadi mo ka hakeredo. O machi service public de jamana don tadido. Ce n'est pas une agence immobilière ni une banque. Mais aujourd'hui, c'est le constat qui est là. OMH qui est l'agence immobilière de, qui est la banque de, banque mundo, OMH mo yere juru ta kono. Donc ni juru beta, donc adalube bolo. Adalube ni ambe ka fo kenenga. An la benondo, nyoro fo, on est prêt. Mo mbesi ka démenti. On sigileme, ambe ku kono. Ti choko law. Adalu akisere de ba omulo. Et juru beta, OMH wande kono. Million mouron, million cheginiwa kemon, ko di barakela mo ko ta sojo. O jurube do samu an duru di barakela mo, samu an duru jamana wari o machi. Bon e flaga na mi fo ni wale nun damne na logement social ko damne ne parce que wari ta do. Mais bien sûr. Kalo wari bi. Donc bi utisi ka fo ko war ko gila de kama ko bina souffrir. Donc souffrir ko comment on t'a fait ko de mer. Donc, maintenant, pour la réussite de la transition, ça, il faut être très clair. Nous, les autorités, on les soutient à 100%. Hein, c'est le lieu de saluer Asmi, Diaou et autres, et même le Premier ministre, s'il le faut. Mais en tout cas, on te bat au cas soit attribué, on te bat. Parce que d'abord, mais sauf frère, c'est la chose dans les deux, à Mangake. Mais en fait, on a dit que ni Mamoun Donala. Ni mamun donna c'est-à-dire ni mo mun donna c'est son direct à 100. Oui, parce que et moi me c'est que so F5 est à 298 000 et ça va y jouer malin sera baba d'adonner et là le logement revient à 60 millions. Nous allons saisir le clé pour faire la situation des lieux avec eux. Donc nous donnons la yiga war fil de Canada là gela ba kono tala ni fede. Voilà. Donc oui, ni ngali min kela ka fo so be awa o jolembe tabakoro a so langulu chama olu be danga jumena walma olu fana bina di so di kura na ton na wa. Oui, parce que ibado so langulu suya fla de be. 2015 programme kono chantier la bamal dobi o fle ni temena nyeta so la doni faut expatrier nous be yorom na so la bamal olu be. Bon, je pense qu'il y a comment chamamé au projet, c'est la dame nana malaba so mabili. Akira sababu ye munu mora au village où on a chamam do na ko do yere be ka daw ni fle do kono. Donc gela do olu so nu gela misen chambe se ka yala bandu ni fen chamam se ka do kono. Bon, so munu be ko fe. So chamam be. Mais o machi problème yere mi gela chamam de be so nu. So go nyaamina de quoi. Nyaamina chukudi. Parce que mais c'est quoi fait donner attribution de Kerafo à procès de Cour suprême. Annulation ni fait on Kera là. Mais après j'ai Kera ka to mo boulot. Mais do tu dira soko. Do dira parce que manganchara do dira mais do dona kono do yere wu anya me ko do yere wu ta fere. Wu ni nyon che o fana be wu. Do yere fana so bubulo o te yele ma kono. Mais kasoni o machi ni logement social shara yere jatimene afura kuni so ko kalo saba kuni madwa kono kaka minela o ya shara do afura kuni be so yono kuni kalo kelen jurubi la ko so kaka minela. Donc si j'interpelle les cadres de l'OMH et au cas statut et règlement est mis au cas appliqué et surtout leur service de recouvrement tu vois des gens qui ont 5 ans de paye observe que tu et puis au petit là qu'il faut qu'on voit le problème 5 ans de paye, 6 ans de paye, c'est des soucis, c'est des problèmes. Mais mi ne rada walba kuma be ba me ka foko jurubi mo la buna to labo mais les kelen de logement social ko damena ima ka foko mo bora sokono ko juru ko damba yere ko ni karsa de bole ka sokono sabu amasika juru sara o bana o ye ben kan wo be o ye même il faut mo ye même il faut sauter oui. J'alerte avec Marco ka kuma son jila ko sanduru be sokono na ima sara. Oui, Marco ka kuma c'est vrai que mo be jurubi muna. Mais Sherado le fana be mi ma yela ka woni kalo gelen jurubi la ko so ka be minila
mais an b'a kalama k'a fɔ réseau dɔ fana bɛ yen o réseau in kɔfɛ mɔgɔw caman bɛ o réseau in kɔnɔ n'u kɛlen don u ni OMH mɔgɔw dɔn k'a fɔ ni maa ka so minɛna a y'a a soko diya n bɛ don a la. Donc c'est Allah bɛ nin bɛɛ ko voilà donc nin fana kow labɛnnen don donc mɔgɔw k'u hakili to u ka so la u k'u ka wariw sara parce que a bɛ komi bi n'i ma so sara mɔgɔw sigilen bɛ k'i kɔrɔ i bɔra dɔrɔn n'i ma bɔ dɔrɔn u bɛ don o fana réseau bɛ yen donc que les gens fassent extrêmement attention. Oui mais aw minnu ye jɛkulu est-ce que n'a ma ɲɛ k'a bɛ mɔgɔw ka hakɛw lafasa so ka di a di cogo la sariya ka labato mais n'a minnu bɛ so kɔnɔna la n'u ma so sara est-ce que a sera hali OMH k'a ka kuma fɔ mais aw fana ye jɛkulu est-ce que a sera o ma karisa anw de bɛ k'aw ka hakɛw lafasa est-ce que aw bɛ ka so sara a sara cogo la wa aw jɛkulu est-ce que olu b'aw ka jɛkulu kɔnɔ a b'u dɔn wa a kuma n'u fɛ wa. Oui effectivement i b'a dɔn nous au niveau de Tabakɔrɔ Tabakɔrɔ du ka dɔgɔ anw ma don so min kɔnɔ porte à porte an y'a kɛ so bɛɛ kɔnɔ pour que gɛlɛya dɔ bɛ yen parce que hakilina dɔ tun b'an na fɔlɔ an tun t'a fɛ ka mɛn nous organisation de défense du droit au logement ko mɔgɔ ka sɔrɔ a tɛ bugu kɔnɔ k'i ka du bɛ minɛ i la donc an ka bureau min bɛ Tabakɔrɔ à l'époque an y'a ɲini famille fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔw ka cotiser au moins ça n'a kɛra parce que an fana ye kɛnyɛrɛye de ye. C'est vrai que nous sommes une organisation de défense de l'homme, mais l'État ne nous donne rien. Subvention dans un moulot, faut être en moulot. Donc on vit de cotisation. Donc on avait demandé à l'époque, le bureau de l'antenne de Tabakɔrɔ avait demandé à l'époque aux familles de débourser au moins 2000 ou 5000 par famille pour que 2000 années, famille minière pour l'homme sera. Au moins, ni juru bila, ni juru sarla, ou bien ni quand gain, avocat bêta qui défend le tribunal courant. Mais je pense qu'à l'époque, les familles n'ont pas répondu. Donc, nous, la preuve en est que autant Watimna et Asmin, nous, on a beaucoup lutté pour les familles. On est sans flash, sans sabaki, Watim a sur jité moro pour le soukou, man sabati. Mais on lancera Jamanani moro, man bimbu fo kenenga. Où y est source la legio sans flash, sans sabaki, auquel on y parce qu'il y a comme mais c'est la lutte qui a Wati. Voilà, donc Wati maintenant, on sabatira donner courant, on est du coup sabatira, sera le sera damné. Obé noyade, en français, mi am suko, am suko minke quoi. Voilà. D'accord. Oui, Fuseni Mariko, awa ni toga la tando nambura logements sociaux ko yere kono Mali kono la biba donc awa kengrana Bamako ya mami be location na o de ka chan kosebe awa bi aka jɛkulu ye jateminɛ kɛ parce que aw bɛ ka kuma hakɛ ko la mɔgɔ minnu bɛ so kɔnɔna la u ka hakɛ i delila ka kibaruya ci ma k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan ni hakɛ bɛ maa la o ye ka so sɔrɔ nka bi bi in na i b'a sɔrɔ minnu bɛ so jɔ o tɛ logement sociaux ye dɛ minnu bɛ so jɔ k'a bila loyer la i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ faranga bɛ kɛ sow kan fɛn tɛ fɔ mɔgɔ ye awa e bɛ bali min na sotigi bɛna fɔ awa ko kalo kura dɔ farala so kan awa logements sociaux ni nin taabolo ninnu nin bɛɛ ye fɛn ye min bɛ ka malidenw sɛgɛn bi kosɛbɛ awa e bɛ se k'a fila mɔ cogo di gɛlɛya in na mɔgɔw bɛ se k'a dɔn. Maintenant gɛlɛya mɔgɔw k'a dɔn an ka wuli ka an cɛsiri bɛɛ so bɛ minnu bolo ani so tɛ minnu bolo ni problème so feere ni an seginna kɔfɛ dɔɔnin a danger fɔlɔ o ye logements sociaux sigibagaw de ta ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni ala ye logements sociaux dɔw garisɛgɛ la u ka wuli k'u jɔ n'u y'u sigi walayi don nataw la u bɛɛ bɛ boli k'u ka denbaya u n'u ka denbayaw bɛɛ bɛ boli tilegan fɛ parce que a ma mɛn nin so ninnu yɔrɔ fantan ta la tuguni waritigiw de bɛ k'a san o waritigi ninnu fɔlɔ minnu tɛmɛra minnu y'a san u ma don a kɔnɔ so kɛmɛ o kɛmɛ mɔgɔ joli de donna ta kɔnɔ logements sociaux côté min bɛ yen ni a feerela ni a bɛ ka taa mutugula fanfɛla la dɔw bɛ yen a y'a ka so yɛlɛma ka so san $31,000,000 a y'a yɛlɛma a kɛ sɛso de ye o kɔfɛ a tun bɛ sɛso kasa tun bɛ ka mɔgɔ minnu tɔɔrɔ u wulila k'u cɛsiri ka an ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ très difficilement a bɔra sɛsoya la kɔfɛ a ye mun de kɛ a y'a di dɔ ma o tun bɛ jinɛ kulonkɛ de k'a kɔnɔna la sufɛ ani tile fɛ mɔgɔw tɛ se ka sunɔgɔ u tun bɛ jinɛ kulonkɛ de k'a kɔnɔ sufɛ ani tile fɛ logements sociaux sigibagaw n'u y'u sigi k'a lajɛ waritigiw b'a so bɛɛ san u b'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ chambre de passe ni barow ye parce que o yɛrɛ tɛna don a kɔnɔ
u b'a a bɛɛ bɛna di luwanse de la a fɔra logement sociaux man ka di luwanse la a bɛɛ bɛna yɛlɛma ka kɛ chambre de passe ni baru ni fɛn wɛrɛw de ye ala k'an kisi donc ni e mɔgɔ mun ni i tɛ fɛ i denbaya ka sigi o suguya kɛrɛfɛ e bɛ jɛ i ka logement sociaux kan i bɛ taa donc mɔgɔ minnu bɛ yen bi ni ala ye logement sociaux don u garisɛgɛ la surtout minnu bɛ kaba kɔrɔ comme a feereli yɛrɛ bɛ kɛ kaba kɔrɔ de donc mɔgɔ minnu bɛ logement sociaux la kaba kɔrɔ minnu ala y'a don minnu garisɛgɛ la n'u bɛ se ka wuli ka gɛrɛ comité de gestion na association ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin kɛlɛ kɛ u k'a daminɛ n'u m'a kɛ n'u y'u sigi ka comité de gestion ni association dɔrɔn lajɛ nin kuma la u bɛna bɔ a kalama waati min na ko c'est trop tard a taara ka bolo dan a taara ka bolo dan est-ce que a faamu i ko so baden bɛ mun datugura ministre mun tɛmɛra le professeur Belema Kamina ala ka barika don a la waati min na mankan cayara so bɛ luwanse la sow bɛ ka modifier a ye ka coordinateur yɛrɛ ka décharge ko kuma fɔ logement sociaux u y'a sɔrɔ ka a bɛɛ ci ka dugukolo yɛrɛ ka a segin fɔ 2 mètres profondeur ka immeuble baw ni fɛnw jɔ a la waati o ye sariya sɔsɔ ye waati min na o kibaruyaw cayara ka caya a ko enquête foncière ka enquête kɛ u taara recensement kɛ o majɛ minnu bɛ yen o sɔsɔli ko minnu bɛ yen ka se k'o bɛɛ ɲɛdɔn a yɛrɛ k'a fɔ so baden de bɛ yen minnu datugulen don u dira mɔgɔw ma u datugulen don mais ni so 2 b'e bolo ni so 3 b'e bolo so 10 b'e bolo e kelen bɛ se ka don a bɛɛ kɔnɔ wa ka gɛlɛn ni logement social b'e bolo so wɛrɛ b'e bolo fan wɛrɛ fɛ i bɛ se ka don a kɔnɔ wa o so datugulenw de bɛ so wɛrɛw so sancɛw ni fɛnw kɛrɛfɛ ye e nin yɔrɔ la jamana marabagaw m'u wele parce que Mali bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a dɔn jatigɛ wale mɔgɔw bɛɛ b'a sɔrɔ hakili b'a la don dɔ la wula fɛ marifa ci kɛra Tabakɔrɔ ye o parce que mɔgɔ dɔw kun minɛra après u y'u bila liberté u kun y'u bila ko terroriste kun don u y'u bila maintenant so labanbali minnu bɛ yen u taara yɛlɛma u ka mɔgɔw fɛ yen ala y'a kɛ u tun bɛ ka continuer k'o baara kɛ donc quand sécurité bolo information galama don dɔ la wula fɛ u taara k'u bɛ t'u minɛ donc u ye marifaw ci ɲɔgɔn na ye o kɛra Tabakɔrɔ ye o est-ce que a faamu donc ni autorités bɛ se ministre de la défense ministre de la sécurité u k'u intéresser nin question na parce que Tabakɔrɔ ye yɔrɔ ye kɔfɛ yɔrɔ don du caman b'a la minnu bɛ santé la caman b'a la ni a bɛ mɔgɔw bolo n'u tɛ taa lajɛ n'u yɛrɛ kasara t'a la donc mɔgɔ suguya bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ ka fɛn suguya bɛɛ kɛ donc ministre de la défense ni ministre de la sécurité u k'u intéresser logement sociaux ko la u k'u intéresser a la mɔgɔ minnu sigilen bɛ yen u ka wuli k'u jɔ a kana kɛ sinon marifa bɛ ci yɔrɔ min na jɔn b'a dɔn a kisɛ bɛ dan yɔrɔ min na bi Tabakɔrɔ u ma marifa ci pitini na a bɔra fɛ yen ka taa k'a bɛ taa terikɛ fɛ yen sɛbɛnni kɔnɔ mɔgɔ joli ka moto bɛ minɛ a la yen donc c'est une zone d'insécurité so fɛ nin o bɛna dɔ fara insécurité de kan o de y'a insécurité basée a bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan parce que waritigiw bɛna so nin san u tɛna don a kɔnɔ a datugulenw de bɛna to yen ou bien u b'a di luwanse la u bɛna di luwanse la mɔgɔ minnu ma mɔgɔ suguya bɛɛ b'a la so minnu dira kɔsa na 2022 an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen an b'a Sanogo a ka carré kɔnɔna la dɔ ka so bɛ yen u y'a yɛlɛma ka kɛ fɛn de chambre de passe sous forme de bar ye muso minnu bɛ yen n'u bɛ yɛrɛ feere kɛ ani u ka mɔgɔ minnu b'u nɔfɛ u ye fɛn min k'u hakili yɛlɛma tilegan fɛ u ye buteliw de ci ka kɛlɛ kɛ ka kari kɔnɔna la ala de b'a dɔn an sera k'o mɔgɔw labɔ so min dabɔra ko a di mɔgɔw ma mɔgɔ wɛrɛ taara yɛrɛ sɔrɔ fo ka taa ka kɛ bar chambre de passe ye donc muso minnu b'a kɔnɔ n'u bɛ yɛrɛ feere kɛ ani mɔgɔ minnu b'u nɔfɛ tilegan fɛ 13h u ye kɛlɛ kɛ u ye ka verre ci mɔgɔw ka denbaya bɛ e bɛ baarakɛyɔrɔ la o tuma mɔgɔw ma taa o lajɛ jɔn o sotigi ye jɔn ye walima a sotigi m'a sotigi dɔn a sotigi yɛrɛ ka dossier déposé commune D de la m'a sotigi tɔgɔ dɔn mais i b'a kɛ an ye diɲɛ fɛn bɛɛ ni so ko la an ye diɲɛ fɛn bɛɛ de kɛ solution t'a la minnu ka baara ye mun ye olu t'o kɛ dɛ fɛn b'u intéressé u b'o de kɛ mais ka cahier de charge la bato
mɔgɔ minnu bɛ logement mɔgɔ minnu y'a sɔrɔ olu ka hakɛ ko o dafa a y'a fɔ n'i taara bi Tabakɔrɔ bi c'est vrai soko hami bɛ mɔgɔw la mais mɔgɔ dɔw bɛ bi n'i ko k'i bɛ so d'u ma Tabakɔrɔ u b'u ban parce que i tɛ Sabakɔrɔ i t'a ni suguba yɛrɛ bɔ dɔ ɲɔgɔn na a dalala in kɔni ayi dɔ kɔnɔna la kɔnɔna yɛrɛ bɛ i tɛ ni suguba bɔ dɔ ɲɔgɔn na a gidɔrɔndalaw bitigi y'a bɛɛ cira ka kɛ bitigi ye don dɔ la wula fɛ bɛɛ y'a yira na a tigi ye fɛn de sɔrɔ a ye logement sociaux F4 min bɛ feere 31,500,000 ni 500,000 a y'o den naani de san a den naani a kɔlilen don ɲɔgɔn na a y'a dalala bɛɛ ci u bɛ ka kɛ magasin ye a bɛ gidɔrɔnda de la k'a côté bɛɛ ci ka kɛ fɛn a bɛna bɔ logement social la ka kɛ logement de marché ye bi o logement sociaux u bɛ o waritigi ninnu u bɛ k'a san k'a ci ka bitigi k'a la ka bitigi ninnu u b'a di commerçant ma 30,000 40,000 kalo la sisan ta Tabakɔrɔ dɔrɔn i b'u ye i t'a faamu donc a sigibagaw degun fɔlɔfɔlɔ de ta u kana sigi n'u sigira wallahi a bɛ k'u la an kɔni an b'an se kɛ u ka wuli ka fara mɔgɔw kan an ka nin kɛlɛ kɛ oui Mariko pour que ka bɔ i ka i ye luwanse ko min fɔ tan a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o parce que mɔgɔw bɛ siran luwansew ni fɛnw ɲɛ ka taa logement sociaux ko la a bɛna fɔ ko in bɛɛ ye kelen de ye i y'a ye sariya min bɛ Mali yɛrɛ luwanse ko yɛrɛ bɛɛ kan ko 1967 wa n'i ma fili o de papier ko depuis san 1960 ni 64 mais 2015 ministre Konate waati min ale ye ministre de l'industrie ye u tun ko k'u b'a sɛbɛn falen u ye réunion kɛ CICB ni fɛn ninnu na mais o papier o de projet bɛ hali bi magamaka la ma continuer ministre fɛn tɛmɛra kɔfɛ an ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ foyi parce que faamaw de ka so bɛ luwanse la sariya nin kana yɛlɛma yɛrɛ a b'olu de arranger donc mɔgɔ tɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ kuma da dɔ la setigiw waritigiw est-ce que a faamu bi ni so bɛ kɔrɔ normalement o kɔrɔ sotigi ye wari caman sɔrɔ a ka so la dɛ a da kan ka jigin dɛ mais bi mɔgɔ si tɛ se ka f'i ɲɛna k'ale ka so luwanse wari bɛ jigin a bɛ yɛlɛn de ne yɛrɛ bɛ so min kɔnɔ u ye 2,000 fara kan n'i b'a sara i b'a sara n'i yɛrɛ t'a sara u bɛ taa n'i ye tribunal la i bɛ bɔ i b'a sara i b'a sara n'i t'a sara u bɛ taa n'i ye tribunal la i bɛ bɔ se foyi tɛ i kelen se foyi tɛ i tɛ se a kuma fɔ yɔrɔ tɛ i tɛ se i kelen i tɛ se se t'i ye e yɛrɛ ka so sarali ye maɲuman ko e bɛ taa mun tribunal la i bɛ se ka taa mun tribunal la k'e bɛ taa i bɛ t'i défend papier mun b'a kan a papier yɛrɛ ka kɔrɔ ni ni san joli ye i tɛ kumakan yɛrɛ sɔrɔ a papier kɔnɔ mun bɛ se ka ala i dɛmɛ i k'i yɛrɛ défend cogoya min na donc jamana kɔnɔdenw ka wuli o papier min bɛ luwanse ko kan Mali la an k'o kɛlɛ kɛ a daminɛra dɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o kɛlɛ kɛ o papier kura ka bɔ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛ mun na sinon a gɛlɛyara parce que an jigi tun ye logement sociaux kelen min ye n'o bɔra fantanw ta la donc an tɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ luwanse ko nin heyi sariya ka ta o la donc pour que vraiment ni ala sera ka i don luwanse la yɔrɔ min na n'o sarali se b'i ye fɛn kana fara o kan pour que o yɛrɛ fana wari kana caya i kana labɔ o kɔnɔna la a ka kan donc oui vraiment n bɛ jamana kɔnɔdenw wele nin ye kɛlɛ ye mun kɛlɛ a yamaruya bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ bolo depuis constitution yɛrɛ kɔnɔ parce que jamana kɔnɔden ka soko hakɛya jamana kan ka garanti a bɛ Mali constitution de kɔnɔna la donc an ka wuli ka jamana marabagaw ko o rappelé o yɔrɔnin na u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka cidenw u ye mɔgɔ minnu bila baara la pour que u kana jamana kɔnɔdenw ka hakɛ bɔsi u la. D'accord o faamuna jamukan kɔni an tɔ tora miniti 10 ɲɔgɔn na an bɛn'o tila aw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ se ka faranga min kɛ Salifu Togola awa coordinateur de gestion des logements sociaux Tabakɔrɔ awa nin bɛ se ka faamuya bi nin ko in na a bɛ laban mun na aw ka jate la walima n'a b'a laban cogo dɔn fɛɛrɛ b'a la wa aw ko logements sociaux dicogo a bɔra minɛn kɔnɔ o kumana aw minnu bɛ yen aw ɲɛ bɛ nin ko in a bɛna taa ko bɛna taa laban cogo di aw yɛrɛ sigibaa bolo jɔyɔrɔ jumɛn b'aw la bi. D'accord Jalo i tɛ ka ɲininkali la ka kuma kuncɛ ni min bilalen filɛ la fɛn bɔli a minɛn kɔnɔ a bɛ tɛ laban dɔ wɛrɛ ma o
a tun kɛra fantanw de kama mais a bɔli min kɛra minɛn kɔnɔ nin o y'a ko dabantɔ ye parce que n'u tilara terrain min bɛ yen sisan yen nɔ n'u y'a bɛɛ feere k'a ban o y'a bannen de ye c'est fini programme bɛ jɔ ye avenir t'a la quoi o ye kelen bon n tun bɛ fɛ ka welewelema da kɛ u fana ma jamana ɲɛmɔgɔw ma logements sociaux na mun dira fantanw ma dɛ aspect social bɛ yen voyez que fantanw tali b'a la a bɛ yen n'o ye an bɛ assurance min sara ka fara so sara kan o la so bɛ mɔgɔ min tɔgɔ la n'a fatura n'i ye papiyew ladon dɔrɔn papiye mun kan ka ladon o kalo bɛɛ so tigɛli bɛ jɔ i tɛ foyi sara bilen o fɛngɛ min b'a tɔ sara mais o ye banni ye mais cas sociaux wɛrɛ bɛ yen mun fana kan ka ta ba la ni o ma ta ba la fɔlɔ par exemple nin ye kuma fɔ a daminɛ la les non salariés dɔw bɛ yen sara b'u bolo dɔw bɛ yen sara t'u bolo bon saranta ninnu mɔgɔ nation bɛɛ b'a la chauffeur b'a la ménager b'a la tailleur b'a la fɛnw b'a la o bɛ so sɔrɔ wagati min na a y'a sɔrɔ u ka kɛnɛ u bɛ se k'a sara mais bana bɛna dɔw minɛ n ye tailleur dɔ dɔn ale yɛrɛ ye sotigi ye nka na tension nana bi o fana ka cas bɛ yen ça sont des cas sociaux dɔw bɛ so sɔrɔ comme non salarié k'a sɔrɔ u bɛ projet la en organisation non gouvernementale u bɛ tila baara bɛna tiɲɛ u bɛ sigilen bɛ to san kelen san fila yɛrɛ b'o baara ninnu dɔn n'i tɛ fonctionnaire bon o cas sociaux n'u kun bɛ se k'a lajɛ an k'olu lajɛ parce que an bɛ yen sigibagaw ka hakɛw kama ani an ka sigida lakanani an bɛ o de kama en tant que comité de gestion bon o ye cas sociaux ye pour le moment ni fantanw ni yɔrɔ ko don dɛ olu fana kan ka lajɛ comme u t'an wele u tɛ kuma sara anw na bon comme mago b'aw de la est ce que aw fana ser'u ma k'a fɔ nin de bɛ nin de bɛ nin de bɛ an bɛ s'u ma très souvent ni i ser'u ma yɛrɛ u tɛ kan jɔlen fɔ min bɛ olu hakili la u ye min arrêté u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u b'i bila o sira de kan puis c'est fini merci o de kun don ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka jamana ɲɛmɔgɔw fo marabagaw k'a fɔ ko vraiment ala ka jamana ala ka suma jamana ala ka kolo suma merci bien an b'i fo Salif Togo la awa Mami Touré mun bɛ se ka kɛ kuma kuncɛ kuma ye logements sociaux ko la jamanadenw nin y'a ko bantɔ ye wa walima fɛɛrɛ jumɛn bɛ aw bolo ka se ka nin ko in segin a bɛ se ka segin a nɔkɔrɔ la wa voilà donc Jalo an b'a jigiya k'a fɔ an ka faamaw tulo b'an na an b'a jigiya k'a fɔ solution bɛna sɔrɔ nin na parce que n'i y'a jateminɛ n bɛ segin a kan sariya kisɛ mun b'a jira k'a fɔ logements sociaux man ka feere o sariyaw bɛ yen donc ni nin kɛra sariya sɔsɔ don anw dun bɛ Malikɔrɔ de la a man ka kɛ ka an ka ɲɛmɔgɔw fo k'a daminɛ Asimina kana bila fo Jaw la ani premier ministre k'u bɛɛ fo k'a ɲini u fɛ soko u k'u hakili to a la parce que a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye jamana kɔnɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye jamana kɔnɔ bi jamanadenw minnu bɛ détresse la nin soko in na bi a jama ka ca kojugu caman jigi tigɛra caman jigi warala caman jigi ye anw fana ye nin ko in na donc an fana se ye min ye nin soko in na an b'a s'a dan na donc ka Joliba FM ɲɛmɔgɔso fo k'i yɛrɛ fo ka n collègue fo ka kɔrɔ fo k'a fɔ jamanadenw ye k'an ka hakili to ɲɔgɔn na kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ don nataw la ni jamana ɲɔgɔnw ye décision mun ta a ka ca Ala fɛ a tɛ dogo mɔgɔ la aw ni ca ni baraji mais an b'i fo kosɛbɛ i Touré ouais Mariko mun bɛ se ka k'i ka kuma laban ye nin ko in na a bɛ taa laban mun ma aw ka jate la walima laɲini jumɛn bɛ nin bɛɛ kɔfɛ laɲini mun bɛ nin na c'est pour dire au ministre de la justice ko a ye wulikajɔ mun kɛ yurugu kɛlɛli la donc a ka n'a sɔrɔ a kun jɔlen don a ka to ka boli sisan parce que nin ye dɔ faralen yurugu nin ye ka yurugu ka mɔgɔw ɲɛsin yurugu ma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ k'u hakili t'u yɛrɛ la parce que ko ka ca so ninnu hali ni a passera san 15 de don i bɛ so ko la bi mais sini i tɛ se ko la ala yɛrɛ ye yɛlɛma ye ala o ye yɛlɛma masa ye an bɛ a ɲini o tile mɔgɔw fɛ n'u ka baara ye ka corruption ni enrichissement illicite kɛlɛ donc so ni mɔgɔ fɔlɔ minnu y'a sɔrɔ u ka mɔgɔw ka revenu ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ wariw don ni a wariw u yɛrɛ ka wariw ye ni u bolo ma se jamana ka fɛn ma donc o baaraw ka daminɛ pour que olu fana n'o papier sera jamana ɲɛmɔgɔw ma donc a baara tɔ bɛ nɔgɔya parce que n'i yɛrɛ y'a ye nin bɛɛ kɛra vérificateur ka rapport mun bɔra 2019 a yɛrɛla k'a fɔ ko so bɛɛ bannen ko miliyari 22 farala so wari kan awɔ logements sociaux vérificateur ka rapport mun bɔra 2019 a b'a kɔnɔna la ko
logement social programme dɔ bɛ yen so baara bɛɛ bannen k'u ye miliyari 22 fara kan donc nin ye dɔ wɛrɛ faratɔ y'a kan donc o rapport n'i y'a ye filanan kɛra fɔlɔ de jara donc vérificateur a ye rapport fɔlɔ mun bɔ a fana ka wuli k'i cɛsiri pour que o rapport o kɛra miliyari 22 o kɛra cogoya min na o ka ɲɛdɔn n'o ɲɛdɔnna n'o kun baara kɛra a kun ka ca ala fɛ mɔgɔ wɛrɛ kun tɛ don a da fɛ mais i b'a sɔrɔ komi fɛn ma b'o la donc a bɛna daminɛ donc an bɛ vérificateur an bɛ wuli ka jɔ kɛ ka hakili jigin o la o tile fana ka wuli ka jɔ kɛ pour que olu fana bɛɛ bɛ se ka don nin ko kɔnɔna la cogo min na ka jamana kɔnɔdenw ka baara kɛ ka jamana ka baara kɛ an bɛ a fɔ logement social sigibagaw ɲɛna u ka wuli k'u cɛsiri u ka gɛrɛ comité de gestion na an bɛ a ɲini fantanw fɛ u ka u intéresser nin ko la mɔgɔ fɛn fɛn ni kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ parce que n'i yɛrɛ ma wuli k'i ka hakɛ ɲini maa tɛna ɲini e ye très bien donc an ka wuli k'an ka hakɛw ɲini ni nin hakɛ ala tun ye hakɛ mun nɔgɔya an ye soko la ni o taara ka an to an kɔni fantanw ka soko kuma banna an fantanw ka soko kuma banna donc an ka wuli ka an cɛsiri nin y'an yɛrɛ de ka kɛlɛ ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin kɛlɛ kɛ mɔgɔ man ka to kɔ a la welekan mun bɛ yen an bɛ a ɲini le colonel Assimi Goïta président de la transition chef de l'État a ye discours mun kɛ janvier kɔnɔna la avec présentation de vœux n'a kun ye logement social feereli kuma kɔri a la donc a ka i intéressé nin na ko dɔw bɛ yen so bɛ ka di mais dɔw bɛ k'u dɛn a yɛrɛ ko ten dɔw bɛ k'u dɛn sira min fɛ voilà ko k'a fɛ sisan o kun kɛra k'a sɔrɔ ale tɛ yen a y'a fɔ a ka waati la bon maintenant ni o ko kelen bɛ fɛ ka na waleya tuguni a ka kɔnɔna la donc i b'a sɔrɔ a ye kuma mun fɔ a ma faamuya donc a ka kuma fɔ a ka baarakɛlaw ɲɛna pour que u bɛ se ka faamuya cogoya min na parce que ko ka ca mɔgɔw t'a dɔn ko mɔgɔw bɛ mun kalama u b'o kalama kow la donc an bɛɛ ka sabali ala ye baara mun kalifa an na pour que ou bien n ye baara mun sɔrɔ jigiya kosɔn kana kɛ sababu ye ko o jigiya tiɲɛ kana kɛ sababu ye ka problème so o tigi ma parce que ni bi an minnu maliyɛnw ni anw de kan ka baara kɛ pour que ka se ka président sankɔrɔta ni anw de kɛra sababu ye ka président yani jamana kɔnɔdenw ka da la jamana kɔnɔdenw jigi ka tigɛ a ka baara la donc o man ɲi donc an bɛ jeliba ɲɛmɔgɔ so ani an lajɛli jɛkulu an bɛ bɛɛ fo a diyara an bɛ fo kosɛbɛ Fuseni Mariko e ye alliance pour la promotion du droit aux logements sociaux maa maa bɛ ko i ka hakɛ bɛ lafasa soko la Mali kɔnɔ e b'o ko ɲɛma Salif Togola ale ye Tabakɔrɔ logements sociaux comité de gestion ɲɛmɔgɔ an bɛ fo kosɛbɛ Salif ka taa se Musa Manju Touré ma collectif des demandeurs de logements sociaux du Mali minnu farala ɲɔgɔn kan ko ka logements sociaux ɲini Mali kɔnɔ e fana y'o ɲɛmɔgɔ ye an b'aw fo kosɛbɛ an nana an ka wele jaabi ka baro kɛ logements sociaux ko kan ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ kab'a ko daminɛ fo ka se sisan ma maaw ye faamuya caman sɔrɔ a la o tuma na a fɔ cogo di ko bali bɛ ɲɛmɔgɔw de ka kan na sisan gɛlɛyaw a fɔra o tuma na jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ a kalama ka fura ɲini gɛlɛya ninnu na an balimaw jama ko di an b'a sonsoro yan ni kun y'a ta ko 153 de ye ni ala sɔnna segin bɛ kɛ jɛmukan in kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ni ala sɔnna fana kari nɛgɛ kanɲɛ 10 waati segin bɛ k'a kan walasa aw ka se k'a layɛ minnu kun bɛ k'an filɛ minnu kun bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ ani an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'aw fo dan tɛ foli min na k'a fɔ ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wasalamu